Peace Chronique ni an sigito a kɛnɛ ka jamukan min ni a bɛ sigi dimanche o dimanche nɛgɛ kanɲɛ 14 ni o danagosira ka wale juguw ta ka jogo juguw ta ka ŋaniya juguw ta ka tigilamaw k'u da lɛfɛ kɔnɔ k'u yira diɲɛmaa la. Peace Chronique k'a lajɛ kibaruya minnu bɛ yen n'olu jɔra maaw hakili fɛ dɔgɔkun kɔnɔ hakili jagabɔ k'o k'a kan cogoya min na fasoden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tata ni nka o t'a la. Musa Mariko le réalisateur awa cɛ a banna awa cɛ kɔni an bɛ foli ni tanuya b'o lase a ma. Ɲɛma Umar Mariko ale kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi Cheikh Sidibe Abiya an b'a bɔ ka Rougeau match kɛra 1-0 ye. A ye bi min don yabe don dɛ a y'a don a yɛrɛ ka kan kɔnɔ a ye bi don dɛ nka a donna a yɛrɛ ni maa bɛ sa min ye k'a fɔ k'i bɛ taa o bila i ka défense la a y'a ka jɔ a y'o kɛ walitelu ye ka suru a yɛrɛ kun a kɛra gardien kɔnɔ k'ale bɛna pasi k'a ma ja a ye pasi kɛ tiri ye kunsigi in kɔni bɛ ka caya cogo min na a bɛ ka caya ten ala k'an kunna ja i sama bali marhaba soma bɛ di Burama n bɛ foli d'i ma i bɔra Gana fɛ yan i ka nin samara in ayi n'i bɔra ça c'est All Star nin tɔgɔ de All Star voilà ça c'est All Star comme a tɛ se k'a ye quoi Musa tɛ se k'a ja labɔ n'o tɛ ni da ka gɛlɛn dɔɔni dɛ Snoop Dogg de ye nin bila valeur la nin y'a local ye ayi ko jɔni nin y'a 400 ta ye nin y'a 400 ta ye Allahu Akbar n bɛ i fo a tɛ fɛn cɛ jugu dɔ grifu ye radio ɲɛmɔgɔso Umar Cɛfi Mariko ka foli di a ma tabarikala a ka tile filanan kutuba diɲɛmaa y'a mɛn a taara fan bɛɛ a ka miirina ye min ye i y'a lamɛn a y'a frappé nin de ye démocratie diya ye ma s'i ma dɛ non nin de ye démocratie diya yɛrɛ ayi n ko kori ayi rien on n'a pas touché non même pas tabarikala ka Umar fo k'a ka denbaya bɛɛ fo tabarikala ka Jɛngɛnɛ fo a fana ani ka samara ninnu mais a kɔni a taara local ɲuman ɲini ayi dɛ ale ta Jɛngɛnɛ ta ça c'est Mocassin ni ye a 150 ta ye Jɛngɛnɛ ta Mocassin ni ye 150 ta ye e ta ye All Star 400 ta ye ne yɛrɛ ka tapeti sɔngɔ ka ca ni nin bɛɛ ne ka tapeti c'est 15 000 o b'a ta in fila sa n'o kɔni ye min fɔ Jɛngɛnɛ ta la o bɛ sɔn ka ko ye ne ta ko ye dɛ ne ta ko ye dɛ mas n bɛ n fa fo ani n ka alimami imam Kutuboni Zamani Burkina bɛ autorité morale ɲini na ne y'a tɔgɔ di nka a tɛ ka taa o Burkina a bɛ taa sinon u bɛ ka autorité morale dɔ ɲini dɛ ne ko n ko ni Bubula bɛ se ka taa imam kɛlɛ mun don Burkina ka ɲɛsin Kabore ni Faransi ma an bɛ Bubula segin u ma ne kɔni y'a kuma fɔ mais est-ce que a bɛ taa n'u ma Digo sɔrɔ ayi an bɛ Bubula segin u ma ayi dɛ Digo bɛ to yan an bɛ Bubula segin u ma imam bɛ taa Digo ka général an bɛ Bubula segin u ma voilà a k'u hakili jigin Thomas Sankara la voilà o b'u ja tɔ voilà autorité morale kɛlɛ kɔnɔ n'i ye kɛlɛ kɛ ni autorité morale t'a la fu don k'an fa fo ani ka club des amis président Sori Kasoke ka foli di a fana ma le chef protocole Boutros Ghali a bɛ min on s'en Amdalaye a bɛ min bi yan aujourd'hui c'est Amdalaye kunna kun bɛ min ba kɔfɛ derrière le fleuve le chef protocole donc dimanche a bɛ Amdalaye non parce que on s'en venu quoi on s'en Amdalaye aujourd'hui parce que c'est le grand grain on s'en compris ko kɛra ko ye tabarikala le chef protocole Boutros ala k'an kunna ja ka foli d'a ma Tchoumi ani Lanjai u bɛɛ fo tabarikala Simaga Lasana Ali Bachar Arasmas ka nin bɛɛ lajɛlen fo Kɛmɛko Jabate Ali Bachar bɛ yan Bachar bɛ yen jɛbɛ ni imam maintenant yɔrɔ jumɛn na a ka yɔrɔ la yen ayi e t'i to di alimami dɔgɔya ma ɲi dɛ ayi an ka yɔrɔ tɛ tamasiyɛn ɲuman tɛ dugu ma ayi an ka yɔrɔ alimami dɔgɔya tamasiyɛn ɲuman tɛ dugu ma non Ali Bachar c'est un imam c'est le très éclairé le très sage Ali Bachar ale ni alimamiya cɛ yɛrɛ e ko a tɛ ayi turu sera ma a ye mɔgɔ 300 bɔ ayi turu sera ma i t'a dɔn turu sera ma alimamiya bɛ ale mɔgɔw de bolo et puis no turu sera ma alimamiya bɛ a kɔni a bɔra alimami du kɔni kɔnɔ a taara Saudiya bɛ a mɔkɛw de bolo a bɔra Saudiya a nana sisan donc ka foli di a fana ma Bakaren comme un tribunal kɔnɔ k'an ka présidente fo k'an ka procureur général fo k'an ka substitut fo Bakaren ka foli di a ma comme un tribunal kɔnɔ Yiri Cantangara kɔnɔ Toure a n'a ka gɛrɛnnadenw Jɛngɛnɛ jamu ya tɛ fu fana kɔ Vie Jara Bulukasomugu la jamu in kanubagaba don Ibrahim Ɲare clinique Almedi kɔnɔ a tɔgɔ la docteur Bukadaru Aliyu Tarawele
pédiatrie do ka docteur bɛɛ fo clinique Almadi kɔnɔ Ibrahima Ɲare sababu yala voilà kañ jamu yera kuma yani ga sumuya a tɛ fɔ a fana kɔ a ma ban jɔn n fa bɛ États-Unis papa Buya ka fɔ fana Meri Samimi ba tɔgɔ fila Martel Da a ma ban dɛ yani sinon laban bɛ kɛ sumu ye a kaɲi sinon a ma ban yakili b'a la le 7 do dɛ janvier ouais au palais de la culture n ka pa bɔ ka bɔ fo salo ye min bɔ mi deli yɛrɛ dɔnkili kura dɔ bɛ yen u bɛ dɔ tɔgɔ fɔ k'i jɔ an ka dɔn mɛ o pa in bɛ ka n dege o de la ma tɔgɔ f'i ye dɛ i tɛ sabali dɔnkili de don u b'a fɔ ko u bɛ jamu dɔ fɔ k'i jɔ an ka dɔn sɔn t'an ka DJ bolo koyi bon cɛ yɛrɛ ye kuma dɔ ye n'i ye kuma fɔ a laban ayi an yɛrɛ ka DJ n bɛ k'o pa de bɔ mɔgɔ min yɛrɛ bɛna kɛ a ko technicien yɛrɛ o t'a bolo ayi sɔn yɛrɛ t'ale an bolo ko dɔnkili k'a la dɛ il faut n'i taara n'a ye n bɛ don n'a y'a joué a bɛ tila k'a d'i ma i bɛ taa i bɛ sigi n'i ka so ye a bɛ segin n'a ye a tɛ to an bolo ye Jaginɛ kuma tɛ k'i fo a diyara n ye ka Samu fo awɔ ka Sɛki fo ka Musa fo un ka lamɛnbaa bɛɛ fo awɔ fɛn fɛn sɔgɔlen mana tile kɛ na an bɛ foli di u bɛɛ ma tabarikala ka ɲɛma fo Umaru Cɛfin Marigo ɔhɔ ka denbaya bɛɛ fo ka Tetebugu maa bɛɛ cɛ fo kunun a ye trophée dɔ sɔrɔ dɛ ouais ɲa ye surɔ on ont trophée hein ouais voilà a ɲɛna kojugu a n'o ka kan on ont trophée hier voilà halisa Ala ka kɛnɛ to amin arabi Ala ka kɛ bama ɲɛbila ye ami n tɛ awɔ k'an ka cɛkɔrɔba fo CNT la ɔhɔ Alu Badara nana kasi ale don an bɛ foli d'a ma ɔhɔ ka ba ɲumankɛ fo Bayiba kolon wasara kolon an wasara bɛ foli di kolon wasara k'a ni tile kolon wasara Jaginɛ foli ka di Bayiba ma ni foli duman in kɔrɔ falikɛ jɛra Jaginɛ an ka taa Bro an ye maa ɲuman fo an bɛ taa ɲɛfɛ foli an b'a di Musa ma k'a Kulubali ba Musa k'a ni tile Musa en plein vol do wa Musa nous a abandonné en plein vol ou bien a bɛ min non il est en hein il s'apprête an ma faransi ta ɲɔgɔn gɛrɛ an bɛ Musa fo abandonné en plein vol kɔrɔ tɛ dɛ non a t'o kɛ Musa an b'a fo an famana dɛ Musa ka Eliaji fo Alhaji maram cɛ maram cɛ k'a jamu tɛnɛ ɔhɔ n'an y'ale fo an bɛ Samu fa fo a sɔnna a fa ya ma sisan Tɔnɔ Mori ouais non sɔnna i sɔnna non sɔnna i sɔnna Jaginɛ hɔn bɛ se un na hɔn a bɛ se un na a minɛ ta minɛ i laban i b'a minɛ Samu y'a minɛ n fa ayi a y'a minɛ n fa kɔrɔ tɛ fa kɔrɔ tɛ a y'a minɛ t'i mago la fa kɔrɔ tɛ ne ba fa la a tɔgɔ a fantalama don dɛ n tulo samana de an ye ɲɔgɔn tɛrɛn na n tulo samana voilà n t'a fɔ bilen tulo samana ka ayi foyi ka bolo fɛnɛ sama a taara Mori Kulubali o an b'a fo ɔhɔ k'a Kulubali ne ye Tɔnɔ Mori fo sa a b'a fɔ cogo min na laitier tɔrɔ Togore donc Togore ni ne tɔgɔ jumɛn Togore u b'a fila tɔgɔ de sinon a b'a wele tɔgɔ min na o ye tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ laitier Cheikh Jalo mais bɛɛ b'a dɔn mun na o ye Togore de Togore bon e k'a jateminɛ ko nin bɛɛ de jɔlen don an kɔfɛ face à face la contre a tɔgɔ Chefferia Chefferie bɛ yen ayi MC ni ɲɛma kɛ Chefferie n'existe pas Chefferie n'existe pas Chefferie bon e k'a jateminɛ nin bɛɛ de jɔlen don an kɔfɛ il y a pas de chefferie Chefferie c'est comme Côte d'Ivoire pas qualifié c'est comme Côte d'Ivoire ba ma fo bon Côte d'Ivoire dɛ i minɛra o bon n ka kuma lasegin Cɛpiri non n ka Kolote nana k'a ti yɛlɛma Chefferie existe Seku Ɲani an bɛ foli ni tanuya an b'o lase a ma belebele a tulo banna nin waati in na yanfo Kayi la Malienne de l'automobile an bɛ Musa Samakɛ fo a b'an lamɛn fo Faransi an bɛ foli di a ma awɔ parikaw fana bɛ on soutenir supporter an bɛ on supporter merci n'Ala sɔnna an b'u wele k'an supporter a banna ne y'o le fo foli an bɛ taa an b'a di Kɔrɔbulo ma Dɔrɔbugu la Kɔrɔbulo ka ca dɛ ne ko Dɔrɔbugu de ayi o ye Katika de ye o e ka min ma o tɛ Darabugu yɛrɛ o ye Katika de ye bon ne b'a dɔn Dɔrɔbugu ale la ni est allé à Kati tu deviens Katois e est allé à Kati toi tu es Katois qui a appris à Kati toi nam Jaginɛ kuma bɛ ka pan i kunna ka se ma dɛ il faut l'arrêter o kuma Maliki Jaw don wa il faut l'arrêter Jaginɛ stop bon foli ka ɲi tan voilà bon an b'a fo ne ye Kɔrɔbulo fo an b'an baw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni tile
Bro minnu b'a Mali fan o fan fo ka taa se Mali kɔkana ma Espagne France États-Unis an bɛ foli di ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni tile tabarikala i ye kuma dɔ fɔ kunu Isa Kaba a y'an ka bi don match kɛra 1-1 Isa de bi don Isa Kaba de y'an ka bi don sabali sa mɔgɔ bɛ pasi kɛ mɛ i b'a dɔn Ayisa mɔgɔ bɛ pasi kɛ mɛ i b'a dɔn Ayisa Isu Karabati Isu Karabati de centre kɛ ne dɔ ye wagati min na Forokiya de tun b'a la ayi Isu Karabati de centre kɛ Isa Kaba Isa Kaba y'a kɛ ci k'a don ne de filɛ k'a fɛ 1-1 polisiw yɛrɛ y'an namara de u ka bi kun ye hors jeu de ne dɔ ye Zidane ni Forokiya de Isa Kaba de y'an ka bi don e y'a bɛ mun kɛ dun ne ma ye n ko ne de ne bɔlɔbɔ cɛ sɔrɔ ne de fɛ an ka tɛ match kelen ma c'est l'inspecteur de police ni inspecteur de police cɛ k'a di Isu Karabati ma centre kɛ Isa Kaba y'a don an ka tɛ match kelen ma sa kuma b'a la ne ka mɛ min ma Isa numéro bɛ wele a wele kɛ ayi ne ma Isa ma jouer yɛrɛ Isa jumɛn ma se ayi Isa c'est vraiment Kone cɛ i ye minute 5 kɛ i sema ma Isa c'est Ibrahima Kone moi c'est Musa Djenebou e t'a kalama Isa minute 5 de ka sema ma ballon Isa c'est Ibrahima Kone moi c'est Musa Djenebou sabali sa mais ne ye photo ye ne ye Forokiya de non ne tun bɛ ka match su yɛrɛ de bon doyen dɔgɔ de bɛ san ayi ko Isu Karabati bi dabo non ne ye bi kelen pe min ye c'est le doyen dɔgɔ ne ye bi kelen pe min ye e ka ne ko ko e ma ko ne ye photo ye ne b'a dɔn Umaru ye cɛ min ye a tɛ sɔn ka photo ye maaw b'aw bɛɛ la mais Forokiya de tun bɛ doyen na Mariko ye cɛ min ye Umaru Mariko ye cɛ min ye a tɛ sɔn doyen dɔgɔya ma ni woro a bɛ ne sara se ka taa dɛ ka doyen dɔgɔya Maître Lassana Konate an bɛ foli ni tɛmɛni ko lasa ma ka Basiru Sek k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba Banangabugu la foli ani tɛmɛni ka di Docteur Cham ale tulo b'an yan fo Kalaba ka foli ni tɛmɛni ko o lase a ma cɛ janya mɔgɔw b'an kɔ sa maaw b'an kɔ maaw bɛ yen Sangun Jalo an bɛ foli d'a ma ka Mariam Traoré fo trésor kɔnɔ janya maaw b'an kɔ Ami Fɔnba la patente an bɛ foli ni tɛmɛni ko lase a ma ni waati in na bon bi ta ka di han bi an bɛ Burkina Sam i delila ka se yan a ye n tɛmɛna dafɛ de i ma se Burkina n donna mais n ma taa intérieur la e donna cogo di n bɔtɔ Côte d'Ivoire cɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen dɛ n'o tɛ i bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka don yan ka sɔrɔ i ma don Burkina fɛ ayi an filila sira la de yɔrɔ sira bɛ fara fila yɔrɔ dɔ la kelen bɛ na Mali fɛ kelen bɛ taa Burkina e jɔ yɛrɛ a tun bɛ kari de la a ye ne kun bɛ personnel la e ni jɔn i ka cɛ kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don Burkina ka sɔrɔ ka na yan ayi an ma don Burkina e m'a faamu wa an segintɔ an donna Burkina parce que an filila sira fo ka taa an se station dɔ ma c'est de là où an ye dɔ de mankan mɛn station kɔnɔ o bɛ ka u ka kan in fɔ on a vite compris k'a fɔ an sira jɛ an sɔrɔ ka tourner e ka cɛ wele dɔrɔn Sam il faut retirer Aïcha il faut retirer a b'a dɔn n bɛ fɛ ka mun fɔ ayi il faut retirer il faut l'appeler ayi i ma se Burkina il faut juste l'appeler Aïcha il faut retirer an sera station dɔ kɔnɔ ne cogo di an ɲɛ bɛ mɔgɔw la i bɛ bɔ Pɔgɔ ka don Segu a banna ayi i tɛ sira nin dɔn dɛ yanni kɔnɔwari t'o yan non an e bɛ ka tagali sira de fɔ an ka dugu laban e bɛ ka tagali sira de fɔ Mali dugu laban o ye Segu ye Côte d'Ivoire dugu fɔlɔ o ye Pɔgɔ ye ɔhɔ maintenant Pɔgɔ in n'i bɛ bɔ n'i bɛ ka bɔ u ka sira in fɛ mun bɛ na Mali fɛ n'i bɛ bɔ droite a bɛ taa Burkina gauche de bɛ don Pɔgɔ an filila o sira de la ka droite ta i tɛ sira in k'i ta kɛ Burkina ta ye chauffeur tulo b'an na o minnu bɛ sira in dɔn komi e tɛ sira in dɔn e ka dugu taga ye Bamakɔ Kati a kunsigi bɛ ka caya ani Buguni mais ji ma k'a kan bi a kunsigi bɛ ka caya ji ma k'a la non i tɛ Musa ji k'a la voilà kunsigi Musa ji ka cɛ ji dɔɔni k'a kunsigi a fini don ŋɔmi Sumi Galeru système an bɛ foli ni tɛmɛni ko o lase a ma ni waati in na k'a ka manaje fo Doni Brasco ka foli ka di musokɔrɔba ma ni waati in na k'aw ani tile voilà Cheikh Sidibe i ni tile a b'a ni tile ma somaw bɛ di baasi tɛ yen tabarikala n b'i fo a diyara n ye ka Sam fo ka Jaginɛ fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaa Umaru Cɛfi Mariko a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo tabarikala awɔ voilà Sam dɔ ko c'est Wangolo la ville Carrefour donc voilà c'est pas Segu wa la ville Carrefour non tu as menti voilà ni tigi bɛ sira dɔn non bon e tɛ ayi i ye nin kɛ assise nationale ye non tu as menti a kɛra assise nationale ye an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na su in na kunnafonidilaw b'an bolo su in na kɔni an m'u tɔgɔ to ta fɔlɔ on va pas dire leur nom quoi su in na kunnafonidilaw bɛ yen voilà Masire ko a ka foli d'an ma Masire non lui il m'a abandonné en plein vol Masire k'a magaji il m'a abandonné en plein vol Masire le Masire kun tora e bolo e ka boli in tɛ non
Des masira kun tere wala ka bien si. Ayi, A kérosène me banga to ça. masira m'a abandonné en plein vol. Ay masira faut ka kanté fo. Kanikle. M'a abandonné en plein vol. Masira i jo t'a la dɛ. O t'i cuni mɔgɔ ye ta dɛ. O la an bɛ don ni kunnafoniw ye k'a da maaw tulo kan Peace FM halisa maaw bɛ se ka na n'u ka demande ye a da ye alamisa don ye ni alamisa sera o ye a clôturelen ye maa minnu ni animateur ya walima kunnafoni di o nege b'u la i bɛ na n'i ka wolosɛbɛn ka na n'i ka diplôme a copie kelen ka na ni fɛn min ye i ka demande manuscrite ka timbre k'a la ale ni carte d'identité photo fila lettre i b'a adressé Peace FM a ɲɛma ba la n'a déposé joona voilà o tɛ o don Cheikh Sidibe oui fɛn dɔ ye kunnafoni dɔ b'i bolo awɔ o di an ma awɔ mas ko n'i bɛ fɛ ka anglais kalan voilà n'i bɛ fɛ ka anglais kalan nin ye cakɛda belebele sa mun tɔgɔ ko Zigo Language Services a tɔgɔ Zigo Language Services sam tɛ ka nin fɔ sam kan ka se ka fɔ a tɛ se Zigo Language Services yes me I don't speak Naija boy me I speak British you know what I'm saying small you know me I speak British in English no small let's go yes in that sense mas ni cakɛda in sa ale ka baara bɛnnen don sɛbɛnfura fɛn fɛn de bɛ sa k'a fɔ ko a ba yɛlɛmalen don anglais la u b'a a ba yɛlɛma français la walima ni a ba bɛ yɛlɛma anglais allemand na u ka baara bɛnnen don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu bɛ fɛ ka anglais kalan hali ni maa min bɛ fɛ ka anglais kalan ka s'a la k'a dɔn k'a dɔn nakari u bɛ maaw dege nin bɛɛ lajɛlen na hali maa minnu bɛ magobatigiw minnu bɛ taa jamana janw kan aéroport ni fɛnw na n'u bɛ gɛlɛya sɔrɔ mas ni cakɛda kofɔlen Zigo Language Services u ka baara bɛnnen don ka maaw dege nin bɛɛ lajɛlen na théorie ani pratique k'a ɲɛ yira maaw la i ka s'a la k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ i wolola Anglais jamana kan mas ninnu bɛ nin baara ninnu bɛɛ kɛ u sigiyɔrɔ bɛnnen don Banangabugu ma cour d'appel mas u sigilen don k'a ɲɛsin cour d'appel yɛrɛ ma u ka nɛgɛjuru sira o ye 76 08 35 53 walima 50 06 65 92 tabarkala mas nin cakɛda in n'i bɛ fɛ ka anglais kalan kɔni k'a dɔn k'a dɔn nakari a banna u bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an ka taa an bɛ waati min na sisan fɛn min ye an ka jamana fanga ɲɛmaa ye n'o ye docteur Choguel Kogala Mayiga a bɛ Kitakaw fɛ yen nka a na segin bi i b'a ye k'a fɔ a taara an balima kerecɛnlakaw olu ka hiji min ni a bɛ to ka kɛ Kita n'a bɛ fɔ a ma ko pèlerinage a taara o baaraw o korobon karili la i b'a ye k'a fɔ Kita gouvernorat kɔnɔ ani Kita société civile ye ɲɔgɔn ye kɔfɛ u sɔrɔla ka u kunda fɛn min ye église kan nin ye n bɛ kɛ fɛn min ye hiji a ta ko 50 ye ni o ye an balima chrétienw kɛrɛnkɛrɛnnenya chrétienlaka minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko catholique nin bɛ kɛ u ka hiji a siɲɛ 50 ye an ka jamana kɔnɔ kabini a baara daminɛra fɛn min ye premier ministre ye a yera nin kɛnɛ in kɔnɔ ani société civile maaw fana ɲɔgɔn ye a y'a ɲini fɛn min ye an balima chrétienw fɛ k'u ka duwawu ko a kɛ kosɛbɛ cogoya min na jamana a bɛ basigi ko belebele minnu kun dalen don an ka jamana kan olu bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ bonya ani karama kɔnɔ n'o ye assise ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ani gɛlɛya minnu bɛ yen i b'a fɔ lakanabaliya gɛlɛyaw ale ni baloko fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka duga cogo min na k'o ka duwawu ka a kɛ jamana ye an balima kerecɛnlakaw u fana ye layidu ta k'a fɔ o duwawu o bɛ kɛ u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogoya min na nin ko bɛɛ lajɛlen fura a bɛ se ka sɔrɔ a la Choguel n'a ka délégation fɛn min ye lazara waati ye u na don Bamakɔ kɔnɔla la yan nɔ kibaruya min bɛ sisan o de filɛ nin ye Assimi Goïta min Kita premier ministre taara ka ban o tɛ ka taa jɔyɔrɔ fa mais clé a bɛ clé dɔn yɛrɛ n ko korobongari de ye bi ye n'a bɛ kun jalen ta bɔre de da o a ye ne ɲininka de o jaabi tɛ n bolo wali i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye chinois ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an fɛ yan ale ni an ka ministre ye ɲɔgɔn ye ministre min ka ca ɲɛsinnen don lakanali ko ma i b'o dɔn Dawudu Alimamidine merci u ye ɲɔgɔn ye
ɲɔgɔn ye bolila fɛn min ye chinois bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ min ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ lakanali ko o bunna kun kan i b'a ye k'a fɔ chinois ka ambassadeur a ye kuma ta a ye foli ni tani a y'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wuli ka jɔ min ni a kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ tile 2 in na chinois 3 min ni u minɛra Banmansiw fɛ cogoya min na ka kɛ sababu ye ni ka olu lafiya d'u ma ka fiɲɛbɔ da di u ma o foli o kɛra chinois ka lasigiden fɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma yani ani ministre de la sécurité ka ɲɔgɔn ye ani Ablaye Diop ni ale an ka ministre ye min ka caw ɲɛsinen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔ kow ma ani o fana ye ɲɔgɔn ye da bɛ se ka don ko o ko la fɛn min ye chinois jamana ani an ka jamana ani ɲɔgɔn cɛ sanni feere kɛnɛya ko lakanali ko sira wɛrɛw fɛ filani teriya min b'an cɛ nin bɛɛ lajɛlen da donna nin bɛɛ lajɛlen na chinois ko k'u na anw dɛmɛ k'an dɛmɛ fo ka taa baara a kuncɛ samabali an ye dossier dɔ ta nin ye a waati damadɔ ye ni o ye Tarawelelakaw ka dossier ni a bɛ Banankɔrɔ Cheikh Sidibe ale bɛ ka dossier in suit Cheikh a bɛ niveau jumɛn na an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan Mas Tarawelelakaw ka dossier ni a bɛ dugukolo ko dɔ ko fɔ hectare 9 ani dɔɔni dugukolo in bɛ Banankɔrɔ nin mɔgɔ caman b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛw de kɛlen don ka taa dugukolo kofɔlen ka t'u sigi a kan ka sow jɔ a kan masa an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko halisa tribunal ye décision bɔ k'a fɔ ko dugukolo kofɔlen ko famille Tarawele ko olu de ta don bi u ta don sini donc ko k'u ka dugukolo k'a lasegin u ma minnu ye yɔrɔ jɔ a kan ko yɔrɔ ninnu u ka ci nka komi wagati min na a bɛ fɔ samiya don donc wagati yɔrɔ tɛ se ka ci o wagati donc an bɛ don min na i ko bi a kɔni a bɛ se ka kɛ donc famille Tarawele b'a ɲini halisa mɔgɔ kofɔlen minnu sigilen don dugukolo in kan u ka a lajɛ ka wuli ka bɔ dugukolo kofɔlen in kan sabula olu de ta don sariya ɲɛkɔrɔ olu de ta don ka kɔrɔ fana Mas an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ minnu bɛ ka continuer halisa ka baara kɛ u ka d'a la k'a fɔ ko baara in tɛ baara ɲɛnama ye an yɛrɛ dama an kana fɛn dɔw bin bɔgɔ siɲɛ ka kɛ kabini Sosorobugu sigi kuma Cheikh Sidibe a bɛ dɔn ko laban t'a la laban t'a la donc mɔgɔ wɛrɛw kana na mɔgɔw nɛgɛ sabula kɔsa in na an y'a ye dɔ farala maire ka mandat kan kalo 6 ɲɔgɔn na u ka mandat kun kan ka ban nin kalo in yɛrɛ la novembre donc mɔgɔw kana na u nɛgɛ ka fɔ ko bon a y'aw ka yɔrɔ jɔ foyi t'a la ka sɔrɔ u garantie t'u bolo ka da aw ma donc garantie bɛ famille Tarawele bolo hali sini donc papier kɔni bɔra k'a fɔ ko yɔrɔ fɛn fɛn bɛ a kan ka ci donc ka maaw ladɔnniya la comme yɔrɔ in ye famille Tarawele ta ye bi u ta don sini tabarikala voilà tabarikala kuma ɲɛna fɛn min ye voilà Sam Jaginɛ voilà nin message a bɛ adressé chefferie la voilà maître Lassana Konate i b'a dɔn a ye min fɔ bonjour à vous tous rassurez-vous qu'on fera les cartons avant le 7 janvier 2022 ko ka f'u ye quoi ko carton bɛ k'u la maître bɛ fo carton ye mun ye n'a fɔra balontan na Sam carton kɔni o 5 jours 6 jours voilà a bɛ daminɛ 5 jours la 5 jours carton an b'a gosi 3 jours ye jumɛn bon 3 jours ka dɔgɔ o papier o ye carton fitinin de o papier carton kumaba kɔni o daminɛ 5 la walima 8 à 2 ala ka kunaja amin ala ka kunaja amin amita Cheikh Sidibe bolo bɔ a kan an ka don ni kibaruyaw ye ajoya Sam nɛli bɛ sen na dɛ nɛli bɛ sen na dɛ jumɛn minɛ bon a bɛ ka kuraw de k'a la a ma milimo ta in an m'o gosi a la fɔlɔ dɛ a bɛ ka kuraw de a ma milimo ta in an m'o gosi a la a lettre dɔ bila ka taa di Asimi ma a lettre a ye kuma fila fɔ a lettre kɔnɔ a lettre a kuma fila ye kɔni a ko n'i y'a di Wage ma k'a tɛ se k'ale y'a di fɛn ma Ben ma k'a ye kɔrɔ ɲinɛ a ma kɔrɔ ye on s'en fout Sidi jumɛn de ko Ramsès a ko k'a y'o ɲinɛ mun ye k'a di Ben ma awɔ ka tila tuguni ko ale bɛ segin a ka misiri kɔnɔ o ye flèche de ye o cɛ a ye fɛn caman fɔ dɛ n dɔgɔ ye n gɛlɛya dɛ hali video mɔgɔw olu ta sɔrɔ ko in na o video jumɛn i minnu ye video kɛ a y'anw yɛrɛ sɔrɔ o an bɛ video kɛ nka n b'a faamu
Ah, dɔ fara o fana ma. An minnu bɛ vidéo kɛ kɔni a y'an fana nin yɔrɔ k'a la. Tabarikala. Sɛki kɔni a tɛ k'o bila ka jigin. Tabarikala ayi. Min ma d'a ma a b'o bila ka jigin. A b'a to ni an bɛ don ni kibaruyaw ye. An ka CNT maa dɔ bɛ yen n'o ye Amina Fofana. Wele bilala a ma. Ka taa kunnafoni di so min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Afrique Media. O sanfɛ a ye kuma ta. Ni an b'a ka kuma k'a la nanzarakan na. E ni Janginɛ komi aw ye bamananw ye aw b'a traduit bamanankan na. On se bamanan? Non. On se parle bamanan? On se africain. Ok. Ala k'an kunna. Donc sisan i bɛ fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ dɔrɔn an k'a di maaw ma. Ce sont ces deux intérêts qui sont supérieurs, qui l'emportent surtout. Donc, pourquoi on n'a pas sanctionné le président Assimi Goïta et le ministre des Affaires étrangères? Parce que s'ils voulaient faire vraiment une véritable sanction, ils allaient faire une sanction économique. Et cela allait nous faciliter même la tâche de sortir du franc CFA parce que le franc CFA va partir. Croyez-nous, à Yerewolo, on ne va pas laisser le franc CFA ici. Donc les sanctions économiques qu'ils ont fait à Gbagbo, comme mon frère Nestor, mon camarade Nestor était en train de le rappeler, ce sont ces mêmes sanctions économiques que eux ils peuvent faire, et eux peuvent nous faire subir, qui peuvent nous toucher. Et de là, direct, on va quitter le franc CFA. Quand la CEDEAO, c'est honteux d'entendre de la bouche de la France que c'est la CEDEAO qui est partie demander à un autre continent de sanctionner le Mali. Vous voyez quel genre de pourriture envers qui je n'ai pas de respect du tout. Quel genre de fumier, quel genre de pourriture compose cette CEDEAO. Et y compris tous ces présidents vauriens, ils méritent que leur peuple les mette à la rue et installe enfin des patriotes, des dignes patriotes pour que l'Afrique puisse enfin respirer. Donc je reviens à Assimi et à l'autre là. Ils veulent simplement que nous nous retournons les uns contre les autres. Et à l'Assemblée, on a été clair en huis clos. Plus ils font ça, plus on est soudés. C'est clair pour tout le monde. Plus on est soudés et derrière dans la transition et derrière le président et avec le gouvernement. Il n'y aura pas de division ici. On est tous d'accord. Ceux qui n'arrivent pas à comprendre, c'est que nous, on a maintenant d'autres partenaires. Donc, ils ne peuvent rien nous faire. À l'ONU, c'est la Russie qui parle en notre nom. La Chine, s'ils veulent prendre des sanctions contre nous, la Chine aussi est là pour les empêcher de nous punir. On a peur de quoi? On a peur de qui? Si on ne part pas dans leur pays, est-ce qu'on va mourir? Non, pas du tout. Donc, ce qu'ils disent là, si l'Union européenne est garçon, comme disent les Ivoiriens, ils doivent prendre une sanction économique, même pas ciblée. Ils doivent faire ce qu'ils ont fait à Gbagbo là. Ils doivent tenter ça pour nous sentir. Parce qu'on est plus près qu'eux. Donc, bon, ils ont fait ça pour nous retourner les uns contre les autres. Ça n'a pas marché, ça ne marchera pas. Et ils ont fait ça aussi pour laisser la porte ouverte aux négociations. Et n'oubliez pas qu'en dessous, ils tentent toujours de joindre notre président patriote qui ne décroche pas leur appel. Il faut que cela soit dit publiquement. Ils tentent toujours de l'appeler et le président, il n'est pas dans beaucoup d'affaires. Hein. Macron, il ne le répond pas. Et quand en fait, on a confirmé nos trucs là avec la Russie. C'est Angela Merkel, la première qui a appelé, c'est sur la page officielle de la présidence, qui a appelé pour se désolidariser de Paris. Au-delà de tout ça, nous savons historiquement que la France et l'Allemagne ne sont pas des alliés. Ce ne sont pas des alliés. C'est la situation, le résultat d'une guerre qui les a amenés dans ça. Et nous, les Noirs, on est partis dans une guerre qui ne nous regardait pas. Donc... Merci. Oh. Bakuru Bala.
Amina ye mun de fɔ a ka kuma bakuruba fɔlɔ ko CEDEAO ye sanction min ta n'o ye ka CMT kɔnɔmaw ale ni gouvernement kɔnɔmaw fo n'a bɔra président de la transition colonel Assimi Goïta ale ni a ka affaires étrangères ministre Abdoulaye Diop ko CEDEAO ma foyi kɛ ko CEDEAO ka o kun de ko ka olu yɛrɛ damaw fɔ ɲɔgɔn kɔ u ka se k'a fɔ togoya min na anw tɔw sanctionnera Assimi ma sanctionné Abdoulaye ma sanctionné ko CEDEAO kun ka a tɔ dafa ko ka kɛ sanction économique yɛrɛ ye ko ka kɛ dɔrɔn ko Mali yɛrɛ ka bɔ CFA la ten direct ko ni Union européenne u ye min kɛ Côte d'Ivoire la CEDEAO ye min kɛ Côte d'Ivoire la Gbagbo la ko n'u ye cɛ ye ko i n'a fɔ Ivoire m'a fɔ cogo min ko n'u y'i sɔrɔ cɛmanninw to k'u tun ka o ɲɔgɔnna kɛ direct yɛrɛ la donc ko CEDEAO filɛ nin min na ko u ka fasoden juguya u ka mɔgɔ lankolonya ko jamana kɔnɔdenw ka bɔ a président lankolon o de vaurien o de vaurien président vaurien k'a tɛ a m'a fɔ ten ya u tɛ foyi bɔ ko c'est de la pourriture o kɔrɔ o ɲama pourriture ye mun ye fɛn nɔgɔlen ɲama fɛn tolilen ɲama nɔgɔlen katalen o y'o ye n kɔrɔmuso sɛbɛ don Amina mais elle passe à côté ayi dɛ moi fo i ka don a ka kuma fanba ye nin de min fɔra o de ye nin ye Yaginɛ e bɛ jumɛn fara a kan kuma fanba min fɔra fɔlɔ an ka sɔrɔ ka analyse daminɛ ne tɛ foyi fara e tɛ foyi fara a kumabaw ye nin ye merci i bolo bɔ a ka fɔlɔ dɛ Sam Samabali Amina fɔ fana CNT maa don n'o ye Conseil national de la transition ye a ye nin kuma de fɔ fɛn min ye kunnafoni di yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Afrique Media a ye nin kuma fɔ o sanfɛla la a ka wuli ka jɔ barika ka bon yen kosɛbɛ maa caman bɛ wele bila a ma jamana kunkanko kumaw kan a ka i da don o la kuma fɔra hakili jagabɔ o de bɛ a dafa sisan faamu ka sɔrɔ kuma kɔnɔ kosɛbɛ i ye bakurubaw fɔ bamanankan na n'a fɔra sisan k'e k'i ka hakili jagabɔ k'o kɛ a ka kumaw kan mun bɛ sɔrɔ ka fɔ lamɛnbaaw ye n kɔrɔmuso sɛbɛ don an ka di kojugu tabarikala an ka di kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ tabarikala et puis bi de mɔgɔ caman y'a dɔn sinon Amina depuis bi tɛ mɔgɔ min don ani hakilina kelen panafricanisme hakilina n'o ye Modibo ka hakilina ye a bɛ nin kɔ a mɛnna bi de comme a donna CNT la avec l'avènement de Yɛrɛwolo caman y'a dɔn sinon depuis a bɛ nin hakilina ninnu na mais là tiɲɛ don maliyɛn ɲuman bɛɛ an ka miiri n'a ye an k'an yɛrɛ tɔgɔla wari sɔrɔ i n'a fɔ Baba Modibo Keyita y'a bila togoya min na fara maliyɛn wa valeur ba ka kɛ a la mais c'est pas en un clin d'œil c'est pas au jour du lendemain k'a fɔ ko sanction économique kɛra dɔrɔn k'an bɔra la ça non n'an don mɔgɔw kun na de côté a bɛna fɔ an fana an farala fɛn dɔ ka fɛn mun ni an tɛ a ko ɲɛdɔn a sini n'an tɛ o ɲɛdɔn o dun tɛ komi sini ɲɛdɔn i k'i tension o la a ka di an bɛɛ ka bɔ franc CFA in na c'est vrai a ka di an bɛɛ Baba Modibo Keyita wari mun to an bolo ka segin o wari kelen ma wa a wari valeur ka bonya nka a tɛ kɛ tile kelen baara tɛ on a des économistes des éminents économistes minnu bɛ se ka baara sigi sen kan ka kow kɛ donc o ye o côté je ne pense pas k'a fɔ ko Assimi ni comment dirais-je Diop bɔlen a la ko c'est pour que ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ non Assimi non seulement chef min don c'est un vrai chef il s'assume c'est un chef mada la ne Assimi ye mɔgɔ min n'a bɛ don jeu kɔnɔ trahison sugu dɔw mɔgɔ minnu bɛ ko k'a b'u janfa Assimi n'est pas dans ce jeu k'a fɔ k'a b'olu kɛ donc CEDEAO kɔni nin kɛ dɔrɔn tu comprends aisément surtout Serge Daniel il l'a clairement dit k'a fɔ ko ale yɛrɛ ni CEDEAO kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kunnafoni minnu sun kɔrɔ mun tɛ sɔsɔ k'a fɔ an n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'a kɛ de pour que Abdoulaye Diop u ka se ka voyage kɛ ni Mali ye position mun ta ka se ka taa o position ka taa o défend k'a fɔ nin de o position ye ni ci min fana bɛ kulu ninnu bolo u ka se ka o cikanw don Diop da a ka segin ka na ko fɔ président ye wa fana ko président ka dɛnɛmɔgɔba de ye Diop yɛrɛ fana a bɛ baara mun na fana mɔgɔ don a bɛ baara ye a b'a ɲɛdɔn mun ye président fana ta ye c'est pour que a fana ka se ka voyager ni faso ka ci mun bɛ yen malidenw bɛnna nin de kan ni ne malidenw hakilina ye wa o tiɲɛ filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ aw bɛ se ka mun fɔ n k'o fana fɔ fasodenw ye c'est pour que ka se k'olu fana dayɛlɛ mais je ne pense pas ni bila ɲɔgɔn na don mɔgɔ min Assimi yɛrɛ sigi ni bi cɛ mɔgɔ min n'i ye Assimi étudier mɔgɔ tɛ ko min bɛ sɔn ka janfa kɛ ani minnu bɛ jeu kɔnɔ k'a b'u janfa je ne pense pas n'a sɔrɔ Assimi ye o mɔgɔ ye ka se fo ani CEDEAO bɛ janfa kɛ ka bila tɔw ko tɔw ka sanctionner ani Assimi kana sanctionner Assimi o mɔgɔ tɛ quoi tabarikala Yaginɛ e b'a a ko ye cogo di Amina ka nin kɔrɔfɔ Afrique Media sanfɛ bon dimi kuma don parce que n'i y'a jateminɛ mun kɛra a faso la ne b'a bila minɛ min kɔnɔ o de ma diya ye o ma diya ye parce que n'i y'a jateminɛ Amina bɛ se k'a fɔ n'ale y'a faamu i n'a fɔ a bɛ ka dusukasi mun fɔ bi tɔɔrɔ min b'ale ka jamana kɔnɔ bon ale ka faamu na CEDEAO kan ka jamana dɛmɛ de mais n'a fɔra ko CEDEAO bɛ na dɔ wɛrɛ fara
o tɔɔrɔ kan parce que kabini ni mɔgɔ min y'a depuis 2012 Mali kɔni bɛ gɛlɛya de kɔnɔ ne ma la ni 2012 fo bi ni Mali yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi tiɲɛ yɛrɛ la ne ma d'a la mɔgɔ min b'o jamana min b'o gɛlɛya kɔnɔ ne nana k'i bɛna sanction wɛrɛ ta ko k'o dɔw kun n'o o tigi bɔra ka kuma min fɔ ne b'o bila dusukasi minɛn kɔnɔ et puis a ye kuma min fɔ k'a fɔ ko Asimi Muktar Wane bon o tɛ dɔwɛrɛ parce que halisa CEDEAO fana bɛ fɛ k'i tɔnin to halisa o Asimi ni Ablaye Diop CEDEAO bɛ fɛ k'i tɔ to dɔɔni parce que CEDEAO yɛrɛ ɲɛ b'a ko tacogo la cogo min na n'i y'a ko jateminɛ parce que Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen furugufurugu min n'a a wulilen don CEDEAO jamana dɔw kɔnɔ n'a fɔra ko ka jamana Mali ta ka u ka gérer avec main de fer k'a fɔ ko u tɛ ji dɔɔni k'u koliji la parce que fiɲɛ bɛ ka ci jamana dɔw kɔnɔ n'i y'olu tacogo lajɛ bi na ka tila ka Mali tacogo lajɛ i b'a jateminɛ kɛlɛ ninnu ni kunkan minnu bɛ ka bɔ a bɛɛ bɛna tali kɛ ɲɔgɔn na bon n'a ma kɛ ni jateminɛ ni hakili jagabɔ ye CEDEAO a bɛna gɛlɛya don CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la parce que CEDEAO ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi Amina ye mun fɔ ne tɛna se fo o yɔrɔ la k'a fɔ ko c'est des vauriens mais ne tɛ se mais ne bɛ se k'a fɔ a ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi farafinna jamanadenw ɲinɛ t'u la bon Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ ne bolo a tɛ CEDEAO a fɛɛrɛ t'u bolo a se t'u ye a fɛɛrɛ t'u bolo a dabali yɛrɛ t'u kɔnɔ ayi a t'u kɔnɔ a fɛɛrɛ t'u bolo a dabali t'u kɔnɔ a se t'u ye u tɛ se ayi u tɛ se parce que ni CEDEAO bɛ se k'a daminɛ 2012 fo bi an ma CEDEAO ye k'a fɔ k'u ye proposition jɔlen kelen kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan minnu bɛ fanga la o ka na se jamana kɔnɔdenw ma ko dɔ bɔra a sira fɛ e tɛ se ka kuma foyi fɔ k'o kuma ko bɛ taa bala an ka jamana kɔnɔ ne b'a kuma fɔ CEDEAO y'a fɔ yan nɔ 2018 kalata kɔfɛ ko ka réforme kɛ yan'an ka taa kalata wɛrɛ la an nana munna o kalata la législative mun kɛra n'o kɛra président yɛrɛ ka balaw yɛrɛ wuli wagati ye o réforme ma kɛ o de nana ni gɛlɛya ye o gɛlɛya fana kɔfɛ u y'a fɔ assemblée fana ma ko dɔw ka démissionner olu ko k'olu tɛ démissionner k'o tɛ Mali sariya la ce veut dire que CEDEAO yɛrɛ tɛna proposition de kɛ mun bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ u tɛ se u tɛ se a dɔnniya t'u la o a fɛɛrɛ yɛrɛ tɛ yen parce que u bɛnnen tɛ fɛn na quoi fasadi de do quoi Amina ko ni a kun kɛra sanction économique ye an ka sɔrɔ sira fɛ ka gɛrɛntɛ siri an da la ko o yɛrɛ de kun ka d'ale ko la k'an kun bɛ bɔ CFA la bon an bɛ sanction économique kɔnɔ o an b'o kɔnɔ kan parce que n'i y'o jateminɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi an ka fɛn bɛɛ da ka la dumuni bɛɛ da ka gɛlɛn fo n'u ye dɔ wɛrɛ far'a kan parce que ne kɔni bolo ne y'o kuma de fɔ Mali autorité de b'a la qu'il s'assume n'u y'a dɔn ko mun ka ɲi Mali ma parce que Mali yɛrɛ suspend ka bɔ CEDEAO instance bɛɛ lajɛlen na an tɛ ɲininka CEDEAO kungo foyi la o yɛrɛ kɔni kuma de don dɔrɔn an kɔni bɛ CEDEAO la an y'a tɔnden sinon a bibi na a yɛrɛ foyi t'a la ka se Mali ma ni bɔrɛ tɛ a yɛrɛ mun sa ma o ye sɔrɔ nasira k'an ka commerçants u mana u ka minɛn san Chine Dubaï donc u t'a dédouaner Sénégal u t'a dédouaner Côte d'Ivoire u t'a dédouaner port ninnu si kɔnɔ fo n'u sera yan u b'a don an ma wari sara donc o faveur kɔni b'an ka commerçants libre circulation o y'a nafa ye mais hali ɲɛ b'o mun na n'olu dun fana y'a kɛ ten hali ɲɛ b'o mun na CEDEAO jamana dɔw bɛ yen bi n'i bɛ taa yen nɔ Sam i t'i tagama i lafiyalen dɛ ça c'est très clair les va-et-vient des personnes a tɛ ten i n'a fɔ u ka jamana ɲuman u ka jamana hali ni Nigéria ni fɛn ninnu ta k'u lajɛ an tɛ circuler i n'a fɔ comme on veut n'est-ce pas voilà donc n bɛ fɛ ka mun f'i ye CEDEAO dan tɛ k'a fɔ ni jamana min kɔnɔ ni coup d'état kɛra dɔrɔn ka gɛrɛntɛ ta ka sigi o u k'a lajɛ u ka kow lajɛ parce que bi in na anw bɛ yan ko lakanabaliya CEDEAO mana ni fɛɛrɛ de y'an bolo mun b'an b'o lamɛnɛ ne m'a fɛɛrɛ o fɛɛrɛ t'u bolo ne m'a fɛɛrɛ o parce que hali bi in na a fɔra ko mun lettre mun cira ka t'u ma ko anw tɛ se ka kalata mun bɛ yen an tɛ se k'a labɛn i b'a dɔn yanni Serval kana yanni Serval kana CEDEAO sɔrɔsiw CEDEAO u ye kalo 9 de kɛ u bɛ réunion kɛ Kati fɛn kɔnɔ Prytanée militaire kɔnɔ ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka jamana bɛɛ ka dɔ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ na an ka jamana libéré non kalo 9 ma se ka cɛ 2 fara ɲɔgɔn kan en 2013 2012 fo 2013 Tchad ye nanu ɲɛ yɛrɛ ayi bon Tchad yɛrɛ mana olu ka sira yɛrɛ fɛ Tchad nanu ɲɛ quoi Tchad tɛ CEDEAO kɔnɔ kalo 9 dɛsɛra ka kɛlɛcɛw fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye fɛɛrɛ tɛ CEDEAO bolo Mali ɲɛmɔgɔw o tɛ misali kelen ye n bɛ misali 2nan d'i ma Gambia ka cɛ y'a jani y'a tatɔ maa k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ayi Mali mɔgɔw bɔra Mali la ka taa ka sɔrɔ crise b'anw da la Mali armée mɔgɔ dɔw farala kan ka crise to anw da la yan
Surtout tout boulot, qui surtout des boulots. Faut tout boulot. Trop ça dit surtout des thés, tu sais mobiliser kata. Maje chama buje sinon u va faire do ya ka u va faire sara do do ka so su fara non ni de gomero mina ka to bo mais ali o maje chama buje maje chama bi maje chama u be ka dese ko ke même gestion de crise ou aka gelen parce que même ali maleta dépôt débit ou tora sakamunaka munina ko tara ko bolo dani an alini wurujier bon ma se ka faire mais surtout fait chama be tiens là avec uje surtout peuple yɛrɛ bi i bɛ ka yɛrɛ a jigi k'u ye o bɔra o jigi kɔrɔ cogo min na bon e b'a dɔn problème yɛrɛ min ye o bɔra i bɛ ka yɛrɛ jigi kɔrɔ cogo min na e ma ye an bɛ k'a ɲɛ pan fɛn dɔ et puis CEDEAO mun kana c'est 2 poids et 2 mesures awɔ a ka jugu n'o ye n'i y'a jateminɛ jamana ka jugu n'o ye sa a ye sa CEDEAO ye sanction ta an kama CEDEAO ma kelen fɔ Guinée Mamadi ye n'a ye mun kɛ a ye mun de kɛ ko ka Alpha bila o ma bila Mamadi y'a ta f'u ye koyi ko ka kalata jaabi kɛ o ma ayi Mamadi y'a f'u ye dɛ ka dɔ bila ka taa ko envoyé spécial k'a tɛ don yan a ko a mago tɛ mɔgɔ la ko crise t'a fɛ yen ko crise t'a il a dit hein mais an de kɛ ne bolo halisa an ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ yen parce que an ni Guinée ka gɛlɛya tɛ kelen an bɛ degun dɔ kɔnɔ ne fana b'o faamu insécurité b'anw ta la insécurité b'an ta la et puis kɔgɔji t'an bolo yan donc ne b'an ka ɲɛmɔgɔw faamu u bɛ ka taa n'u ye cogo min na ne b'o faamu mais tiɲɛ yɛrɛ la an kana CEDEAO ye dan sago Mali kan non a tɛmɛna yɛrɛ CEDEAO ye dan tɛmɛ a tɛmɛna yɛrɛ dan tɛmɛna fo ka dɔn ko dan yɛrɛ tɛmɛna c'est à dire a tɔ kɛra ingérence de ye k'u da don ko la u da man ka don min yɛrɛ la mais ne t'a dɔn CEDEAO yɛrɛ jamana kɔnɔ jamana minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ k'olu président yɛrɛ sigilen don ka ɲɛ kuma bɛɛ mankan b'olu yɛrɛ nɔfɛ kalata est ce que jamana yɛrɛ ka survie a gunnen don an ka jamana bɛ yɔrɔ min na a yɛrɛ dɛnnen don kalata de la waati min na jamana yɛrɛ t'an bolo fɔlɔ waati min na Alpha Condé bɛ ka Guinée constitution yɛlɛma k'a bɛ troisième mandat ɲini u ye mɔgɔ caman a ma kala don a m'u lamɛn yɛrɛ u ye Yusufu da wele k'a bɛna k'a ka na k'a t'a yɛrɛ sɔrɔ voilà Mamadu Yusufu k'a t'a yɛrɛ sɔrɔ ko n t'i yɛrɛ sɔrɔ a kana se n fɛ yan i y'a faamuya o la ne ko a ma kala don a ɲina yɛrɛ ne ko Guinée constitution yɛlɛmara a yɛlɛma cogo min ka di cɛ ye a y'a yɛlɛma a kɛ foyi ma bɔ a la CEDEAO ma kuma bon ni kuma na u b'a fɔ ko CEDEAO protocole la k'a bɛ yen ko kalo 6 yanni kalata cɛ k'i bɛ se ka fɔ t'i mago la mais n bɛ fɛ ka mun fɔ Alassane y'a ta kɛ yan nɔ foyi ma bɔ a la anw ta mun bɛ a ɲangini bere bonya parce que Faransi b'a kɔfɛ Faransi de b'a kɔfɛ a banna mais hali ni ye da Congo wɛrɛ foyi t'a la n'o tɛ Jean-Yves Le Drian fɛ k'a ɲini Union européenne jamanaw fɛ ka taa dɔw fɛ yen fo dugu ma yanni sommet yɛrɛ cɛ ayi o ta tɔ kɛra ɲɛgoya de ye o yanni sommet cɛ a tagamana ka don ministre des affaires étrangères ka Europe k'a fɔ ko tiɲɛna ko CEDEAO ye mun fɔ an bɛna taa résolution ɲini ONU na pour que ka CEDEAO appliquer CEDEAO ka décision na kabini o yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ hali n'i b'a fɔ ko CEDEAO ka sariyaw y'a fɔ u y'a fɔ o m'a fɔ ne yɛrɛ t'o kuma la bilen mais i yɛrɛ b'a dɔn ko ŋaniya ɲuman t'a kɔfɛ parce que an bɛ fɛ aw parce que ne ma mun faamu Mali ko k'ale taasira filɛ nin an bɛ fɛ ka taa ta n'an taara ta an bolo an ka hɛrɛ bɛ nin de la i y'a faamu an ka dɛnyɛrɛya bɛ sabati o sira fɛ mais aw ko ayi aw sira bila an bɛna sira mun fɔ a ye a ye t'o sira fɛ aw dun ye sira dɔw fɔ an ye san 8 bɔ olu b'an ka hɛrɛ dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan aw b'a dɔn olu yɛrɛ maliyɛn ka tɛmɛ an kan vert jaune rouge ye a drapeau gulen to la a b'olu kan ye a b'olu joli yɛrɛ de u b'a dɔn n'anw ye i y'a faamu donc mais et puis olu bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan dɛ o bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ an kan parce que taasira yɛrɛ la olu b'o dɔn ni anw ye mais olu ye fɛn fɛn fɔ Mali ye depuis 2012 fo bi a kelen tɛ ko ɲɛmɔgɔ min nana Mali la ko y'a bɔ a sira fɛ ko CEDEAO y'o sanctionné ne m'o de ye o o la sisan minnu nana vraiment an ka jamana an bɛ fɛ ka taa cogo ɲini a la an bɛ taa nin sira fɛ i b'u mankan mɛn ko ayi k'aw y'o sira to yen dɛ an ka taa kalata la mais kalata de bɛna jamana kungo bɛɛ ɲɛnabɔ o b'a ɲɛnabɔ dɛ kalata b'a bɛɛ ɲɛnabɔ o de b'a ɲɛnabɔ mais ni kala taara nin contexte in na sisan nɔ mun de ɲɛnabɔra yanni an ka taa kalata la bon dɔ fana b'a fɔ sisan nɔ ko ne mun de kɛra n'an bɛ taa kalata la mais ne t'a dɔn mun don an bɛ mun fɛ mais wagati dɔ bɛ se mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ an ka sira dɔ la an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na sinon bi in na ne bolo ko Mali autorité u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye an bɛ se ka taa sira min fɛ n'o ye sira jɛlen ye an ka bɔ CFAO la tiɲɛ fɔra koyi nin bɛɛ ye kuma wɛrɛ ayi olu tiɲɛ fɔra dɛ ayi yanni tiɲɛ fɔra dɛ lettre cira CEDEAO ma k'an tɛna se ka kalata kɛ ka bɛn ni o ko banna o fɔr'u ye o an t'u kɔnɔ le 12 u bɛna mun kɛ n'u bɛna dugukolo sam le 12 mun de bɛ se ka kɛ de bon décembre d'abord fɔlɔ CEDEAO ni an ka ɲɛmɔgɔ fɛ nin taara kasiri mun na moi je fais confiance à Ablaye Diop c'est un ministre des affaires étrangères qui connaît bien la diplomatie a bɛ diplomatie dɔn ne kɔni ka danaya b'a kan ka fɔ mɔgɔ do c'est à dire que min ka kan ka kɛ a bɛ a dɔn qu'est-ce qu'il faut faire pour que diplomatie sera kan an bɛ se ka ni lafiya sɔrɔ cogoya min na Diop je crois n'a ye min kɛ n bɛ da la k'a fɔ a baara min n'o kalifalen dɔ la a b'o ɲɛdɔn donc an ka kan ka bɔ ou bien an tɛ bɔ CEDEAO la ou bien an kan ka nɛgɛ CEDEAO la je pense
n'a sɔrɔ an ka kan ka bɔ CEDEAO la Non, ou bien an ka kan ka et puis olu de bɛ ka bɔliko kuma fɔ bɔliko kuma yɛrɛ ma bɔ an ka autorité yɛrɛ an ka baara mun bere mun kan an fana ka kan ka an jɔ jɔyɔrɔ mun na je crois Abdoulaye Diop b'o dɔn et là a ye communiqué mun kɛ a b'a fɔ bon an kɔni an fana bɛ yen ka dialogue tɔw parce que contrairement à beaucoup ne b'a dɔn CEDEAO nafa mun b'an ka commerçants kan a dan dɔrɔn u b'u ka conteneurs a tɛ dédouaner ko yɔrɔ fila n'i bɔra a la i bɛna minɛn san Chine n'i bɛ jigin Dakar i b'a dédouaner Dakar i bɛ tila ka na dédouaner Mali la ce qui fait trop ni fana de nana n'o ye sugu kɔnɔ i b'a prix caya pour que i fana ka se ka bɔ a la commerçant fana tɛ feere kɛ a ka coro a bɛ feere kɛ a ka bɔ donc an ka commerçant bɛ na lafiya min sɔrɔ a la o lafiya fana bɛ na hɛrɛ mun da anw kan wala je pense que o nafaba bɛ an ka commerçant kan donc min ka kan ka kɛ je crois Abdoulaye Diop bɛ o baaraw dɔn ne ka danaya bɛ a kan mɔgɔ min don a bɛ diplomatie ɲɛdɔn a kuma jumɛn ka kan ka kalaya kuma jumɛn ka kan ka sumaya bere ka kan ka kɔrɔta yɔrɔ jumɛn bere ka kan ka jigin yɔrɔ jumɛn je crois Abdoulaye Diop b'a dɔn n ka danaya kɔni bɛ a kan o ni sama bali ka hakilina ye le 12 i ko u bɛ se ka min kɛ CEDEAO bɛ se ka mun de kɛ u ko k'an ka chronogramme bila ka taa a détaillé bon o dun b'a sɔrɔ assise ma kɛ fɔlɔ bon fo n'a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen de o peut-être n ye Bathily ka kuma dɔ mɛn k'a fɔ sariya dɔ sira fɛ u bɛ se ka CEDEAO koron yɔrɔ dɔ la Bathily est un grand juriste a bɛ sariya dɔ un bon avocat bon peut-être i b'a sɔrɔ u ni Abdoulaye Diop fana u bɛ Bathily ninnu consulter u bɛ se ka CEDEAO dɛrɛ sariya sira fɛ fana yɔrɔ min na c'est possible mais bon n'o si ma kɛ u ye min ɲini u fana se kelen min b'u ye u y'u ka sanction ne ka dɔ fara o kan o se de b'u ye sinon u fana est-ce que fana bɛna sɔrɔ a se u lajigin Mali kɔnɔ fo a ye élection diyagoya o kɛlɛcɛ de bɛ ninnu bolo wa da la n'u b'o fana kɛ o kuma ta sɛbɛnla a laban se min bɛ u ye foyi t'u bolo o ye dasɔgɔw sanction o se tɔ de b'u ye mais je ne pense pas n'an bɛ se au niveau ma vu les Bathily vu les Abdoulaye Diop Mali Muntakaw Modibo Sidibew ni mɔgɔ hakili les éminents juristes voilà mɔgɔ hakilimaw minnu bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn et je crois u bɛ solution dɔ sɔrɔ a la ni CEDEAO an bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo min pour que Mali ka taa ɲɛfɛ an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ Mali ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ mais Mali ta juguya b'a la dɛ peut-être c'est possible an k'o yɔrɔ fɔ juguya b'a la trop asidiya de don trop asidiya ni tere juguya non juguya b'a la trop i b'a kalama CEDEAO nafa ka dɔgɔ Mali kan trop a ka ɲi a bɛ tiɲɛni min na Mali kɔnɔ bi o ka jugu ni ɲɛli ye quoi an ka taa Cheikh Sidibe an ka taa a ka jugu ni ɲɛli ye dɛ Cheikh Sidibe Mali jamanaba don jamana barikama fana don Sidibe n k'i ma n ko ale tun ye anw jugu jatigi ye o tun bɛ tiɲɛli kɛ anw fɛ yan ka boli ka don ye ale b'o kalifa ni min banara kɛlɛda la u bɛ t'o ta avion na ka taa n'o ye a tun bɛ k'a kɛ jamana jumɛn jigiya la Faransi wuli kɛra a nɔfɛ don min na a y'a ka jamana bila ni k'i kunda Abidjan kan Cheikh Sidibe bana o wulila nɔfɛ a ye Faransi ka dɛmɛ ɲini k'a bɛ taa Faransi y'a jɛ visa la jamana in ma ɲi dɛ cɛ o cɛ n'i bilala Mali la i bɛ ye siga t'a la an bɛ don min na i ko bi an ni Burukina jɛn bɛ fɛn min na bi o de ye lakanabaliya ye an bɛɛ jɛn bɛ a la kam jɛ tɛ lakanabaliya bɛ yen an jɛn bɛ a la dɛ ani Niger ani yɔrɔ caman lakanabaliya bɛ yen Burukina jɛlen don a la sɛbɛ fana ka sɔrɔsiw bɛ sa tabarikala bɛɛ da u ka dugu la vraiment tabarikala an ka nin jamana ninnu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin ye jamana balimamaw yɛrɛ de ni tubabuw ka tilali yɛrɛ tɛ colonisation tilali nin bɛɛ ye dugu kelenw de ye o siga t'a la Burukina tɛ Turubira de Tarawele Mali la i bɛ Tarawele sɔrɔ ayi an bɛɛ barajuru kelen voilà i bɛ mun sɔrɔ an fɛ Sikaso i bɛ siya mun sɔrɔ an fɛ Sikaso i bɛ taabolo mun sɔrɔ an fɛ Sikaso i b'o ye Burukina fana donc nin bɛɛ ye jamana kelenw ye Lajinɛw Sénégal Côte d'Ivoire mais bon tubabu nana u y'a tila ka cɛci anw ka jamanaden dɔw wulila u ye kɛlɛ kɛ kabini waati jan u y'a jira k'a fɔ jugu wɛrɛ tɛ Mali la ni Faransi tɛ u y'a kuma fɔ ko jugu foyi tɛ jamana in na ni Faransi tɛ u y'a wuli ka jɔ kɛ kabini maa 1 maa 2 maa 3 bi na jamanaden fan caman bɛ yen olu dan bɛ a kuma la u ko a waati la Burkina a ye wuli a k'an dɛmɛ a kɛlɛ la sinon don dɔ bɛ na kɛ a bɛ se aw yɛrɛ fɛ yen u ko Niger a ye wuli a k'an dɛmɛ a kɛlɛ la n'o tɛ don dɔ bɛ na se a bɛ na se aw fɛ yen Burkina jamana faama a tɔgɔ Roch Marc Kabore ale tɛ a ye kuma ta a kumara a ye nin de fɔ an t'a lamɛn kunnafonidila dɔ y'a ɲininka a ye nin de fɔ an ka sɔrɔ ka sigi a kuma kɔnɔ Cheikh Sidibe voilà a ye min fɔ Parce qu'on ne défend pas un territoire avec 1200 personnes.
Je pense que ça me semble évident. Vous parlez vous-même de votre prédécesseur, Blaise Compaoré. Il y a des rumeurs que l'ex-président burkinabé aurait eu des liens avec des terroristes et que c'est justement à cause de sa chute maintenant que le Burkina Faso souffre du terrorisme. Qu'il y ait eu des liens, je pense que ce n'est pas des rumeurs, c'est un fait établi maintenant. Est-ce la raison pour laquelle... Mais non, mais le Burkina Faso a bénéficié de la paix sociale pendant des années parce que quelque part nous avions un deal qui était là. Ça me semble évident. Maintenant, concernant la suite, je dirais que, comme on a dit, c'est du fait qu'il y a eu justement ce genre de situation qu'on est en droit de se demander pourquoi aujourd'hui le Burkina Faso est-il plus sensible. D'autant plus que je dois rappeler qu'après le départ de Blaise Compaoré les élections, à peine nous avons mis le 12 janvier le gouvernement en place que le 15 nous avions le premier attentat au Burkina Faso avec plus de 30 morts. Alors qu'il n'y avait rien qui présageait de cela. Et depuis lors, nous sommes dans une activité antiterroriste dont l'objectif c'est de nous empêcher de travailler. C'est tout. Est-ce que vous confirmez aussi à ce moment-là que des leaders terroristes sont venus chez vous, vous réclamer les voitures qu'ils avaient commandées à votre prédécesseur? Je confirme, puisque j'ai été touché dans ce sens lorsque je suis arrivé. Je ne suis pas au courant, j'ai dit non. J'ai dit non, je ne suis pas informé de ces commandes, donc par conséquent, vous pourrez aller réclamer ces voitures. Qui de droit qui est en Côte d'Ivoire. Il vous dirait oui les amis, mais moi je n'étais pas dans ces deals-là. Et comment ils ont réagi? Je ne sais pas. Notre conversation s'est arrêtée là. Maintenant, comment ils ont réagi, je ne peux pas donner la suite. Ce qui est certain, c'est que nous sommes pris en tenaille aujourd'hui par un certain nombre de ces groupes. Et bon, nous, en tout cas, nous savons que le terrorisme n'a pas d'avenir et que ça mettra certainement un certain temps. Mais nous nous battrons en tout cas pour rétablir la paix et la sécurité dans notre pays. C'est une priorité pour nous. Puisque vous dites qu'avec Blaise Compaoré, il y avait un deal qui permettait au pays d'être à l'abri des attaques terroristes, pourquoi ne pas solliciter ces conseils aujourd'hui si vous voulez que votre pays soit en paix? Si les conseils, c'est de nous amener à faire des deals avec le terrorisme pour le trafic, je pense que c'est un mauvais conseiller pour nous. Peut-être qu'il a de l'expérience, on l'a vu assurer des médiations. Oui, mais c'est justement au travers de ces médiations que les deals ont été tissés. Alors, donc, je ne vois pas comment on peut demander à quelqu'un de vous expliquer comment avec un voleur vous pouvez vous entendre pour continuer à voler d'autres et vous serez en paix. Je pense qu'il y a quand même une question d'éthique à avoir. Nous ne sommes pas opposés à un conseil de quelqu'un. Comme je vous l'ai dit, ce n'est pas nous qui avons mis Blaise Compaoré en dehors du Burkina Faso. Il est parti, je dirais, de lui-même suite à l'insurrection. Il est à Abidjan. S'il veut conseiller, il peut conseiller. Il reviendra peut-être au Burkina Faso. Mais nous avons dit, nous n'avons chassé personne. Celui qui veut revenir, il revient. Nous avons simplement dit, si vous avez des problèmes à la justice, vous rendez à la justice, vous faites le point là-bas et vous continuez. Nous n'avons aucun problème. Mais comme je dis, depuis que Blaise Compaoré est à Abidjan, les attaques se multiplient au Burkina Faso. Je n'ai jamais entendu Blaise Compaoré qui a fait une déclaration à l'attention de son peuple pour l'encourager, pour estimer que les actions sont mauvaises. Ça vous manque? Non, je ne sais pas que ça me manque, mais je trouve que humainement, quand on est un ancien chef d'État, on se préoccupe de l'avenir de son pays et de son peuple. Oh, Ablaye, Njarob lalade, angata sugula fulo, ta. Angata kuma yin kaba tigiya wa agogo awo kaba tigiya ko sabula ko ale sigilen ko ale gouvernement sigile 12 janvier ko le 15 ko attentat ko o kɛra Burkina attentat mi ni mama na toy ka labɛn dɔrɔn ka kɛ ale ka jamana kɔnɔ ko o kɛra a ko tuguni ale sigilen a ma tɛmɛ tile damadɔ kan terroriste ɲɛma dɔw nana ale fɛ yen k'a fɔ k'u kun ye mobili dɔw san Blaise Compaoré bolo ko u nana o mobiliw minɛ ale la k'ale ko a tɛ mobili ko kalama a tɛ foyi foyi kalama u b'a ɲininka ko b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan tun bɛ Burkina ni terroriste cɛ a ko a b'o tiɲɛtigiya ko bɛnkan a tun bɛ Blaise ni
terroriste cɛ bɛnkan kun tɛ dɔwɛrɛ ye aw kana attaque kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan aw kana attaque kɛ anw fana bɛ min kɛ aw ye o fana dɔnnen don k'u bisimila jatigiya o tɛ yan n'o de la n'u kun banana u kun bɛ taa ka taa n'u ye kuma taara ɲɛfɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ u b'a ɲininka ko mun na kabini Blaise taara attentat a bɛ ka caya aw fɛ yen ko a tɛ Blaise wele a ka conseiller ta fɛ u ko ayi ko Blaise ko Burkina ka don ni Burkina ka d'a ye ko a yɛrɛ kun kan ka bɔ ni ka a kow condamner ko komi a bɛ nin cogo in na tan k'olu b'a to ten ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ terrorisme a mɛn o mɛn ko don dɔ ko a bɛ kun cɛ Blaise terroriste jatigi kun don siga foyi t'a la a bɔra Burkina jamana faama de da kelen Blaise a ye anw ka bamanciw dɛmɛ anw kan Blaise terroriste kun bɛ bɔ anw fɛ yan n'anw y'u kiru u bɛ boli ka taa ale b'u jatigiya ta k'u ladon ka ɲa k'u lasi hôteliw kɔnɔ k'u labɛn u bɛ tila ka na anw ka jamana attaquer a kɛra cɛ o cɛ n'i bilala Mali la i b'a ye san Burkina jamana faama a ka kuma kumabaw filɛ Kabore ka kuma yɛrɛ k'a fɔ ko pacte de tun bɛ Burkina ni banbagancɛ ninnu cɛ k'a fɔ a tɛ se anw ma ça c'était sous Blaise Compaoré mais a bɛ bali e la non aïe parce que Blaise nana fanga la cogo min quelqu'un qui a trahi l'amitié quelqu'un qui a trahi la fraternité quelqu'un qui a trahi le sang le lien du sang le lien de la famille Compaoré Blaise était i jigi da a ka tɔgɔ ɲuman ko ɲuman tagabolo ɲuman kan fo ka diɲɛ wuli janfanci don mɔgɔlankolon don a b'a kɛ to cɛkɔrɔba don dɛ ayi tamasiyɛn ye mun ye cɛkɔrɔba min ni bamaci tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o ka cɛkɔrɔba lankolon bɛ fɔ kɛ janfanci don wa dɔwɛrɛ fɔ min t'o yɛrɛ warimɔgɔ don dɔwɛrɛ fɔ fɛn wɛrɛ bɛ n t'o fɔ cɛkɔrɔba ayi a fɔ o bɛ cɛkɔrɔba ko fɔ nin na mais de toute façon maintenant ko kelen dɔrɔn don bon Kabore fana sigilen ale nana Yuru de nana n'a fana ye parce que Yuru ye Compaoré lata jama ko ka danaya bɛ ale de kan a nana maintenant a fana ye gɛlɛya sɔrɔ terrorisme gɛlɛya donc o bɛ mun ko fɔ bi an bɛ dangu mun na ale ye Burkina kɔnɔ hali o y'a sɔrɔ Burkina bɛ ko a fana ko Faransi ka mɔgɔ de don o kuma de bɛ senna bi walan bila o kuma de bɛ senna bi a ka bɔ yen kuma in laɲini y'o yɛrɛ de o kuma de ye Burkina bɛ ayi ko kuma u in taara ka laɲini y'o photo yɛrɛ fara de a ka jɔnjɔnw bɛ yɔrɔ minnu na a photobaw bɛ yɔrɔ minnu na jama ko an ka danaya de tun b'i kan Compaoré binna an tugu de kɔ mais bi bɛ Faransi ka baara kɔnɔ kuma bɛ nalen o kuma bɔ an ka fanga la merci sinon en temps normal Mali Burkina Niger Sahel yɛrɛ jamana bɛɛ nin de ye wagati yɛrɛ ye ka kɛ kuluba kelen ye ayi ka kɛlɛ kelen kɛ n'o terrorisme kɛlɛ Amadu Tumani Ture an ka jamana ɲamakɔrɔ Ala ka dayɔrɔ ni n'o wagati yɛrɛ ale y'a ɲini u fɛ u ma sɔn a waati la a y'a ɲini u fɛ dɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan an kelen tɛ se o y'a sɔrɔ Blaise bɛ juguya la ka ɲɛsin an ka jamana ma waati la Alahu akibaru solution tɛ Mali kelen bolo a tɛ Burkina kelen bolo a filɛ dɛ a tɛ Niger kelen bolo wa ale jamana minnu sigilen don Faransi min nana k'a fɔ ko bɛ an bɛɛ dɛmɛ Faransi kɛ bɛ an bɛɛ jugu ye bi Masiba premier yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na waati de sera farafindenw yɛrɛ kan ka ko kelen lajɛ i b'a dɔn terrorisme ta an ka ko ye ayi an ka fɛn tɛ ayi an ka fɛn tɛ an t'a dɔn an kun b'a ye télé de la nka bi de sera awɔ farafindenw yɛrɛ ye i n'a fɔ Kadafi tun ye min fɔ Union africaine a ka bɔ da kɔnɔ kuma la sa a ka kɛ waleya ye n'u m'a kɛ a ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ jeu wɛrɛ kɔnɔ k'u t'u ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ jeu kɔnɔ ayi bɛ taa u b'a y'u ɲɛ la non ça va te manger bon est ce que tagali yɛrɛ u t'a la hɛrɛma ye tagali yɛrɛ bɛ k'a la hɛrɛma ye Burkina bɛ an ka kuma de jangɛnɛ ma an ka sɔrɔ ka na kunun ni kunasini bɔli la Burkinakaw fɛ yen jangɛnɛ kuma filɛ nin ye Roch Marc Christian Kabore a ka kuma ye bon a ye kuma min fɔ a tɛ bali mɔgɔ la o parce que a mɛnna ɲɛmɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ yan u y'a fɔ ko Blaise bɛ janfa la yan nɔ hali Burkina finitigi dɔw bɛ yen a fɔra wagati dɔw la pankuru dɔ nana jigin yan nɔ k'a kɔnɔfɛw wujugu Bacili y'o fɔ yan Baco y'o fɔ yan voilà a vidéo yirala ale la Faransi hali su in an b'a joué voilà bon o cɛ o kamalen mun filɛ Gilbert Djendjire o bɛɛ tun b'ale ka baara de Gilbert Djendjire Mali tun kɛra a ka fɛn de dɔrɔn a ka mafia kɛyɔrɔ de donc ni mun y'a diya a bɛna kɛ jamana in kɔnɔ yan ka taa
ça veut dire que anga jamana kun be togo la togo mi ni Blaise yɛrɛ kun tɛ fɛ a ka bɔ ten mais ye kuma mun fɔ dɔrɔn barika bɛ jamana in na donc Blaise yɛrɛ non ni bilala na i bɛ ye sa voilà a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na dɔw yɛrɛ b'a la ko cancer de b'a la mun bɛ a cerveau kɔnɔna la ala ka sɔn hakili ɲuman na hakili wasi b'a la a ma fɔ i ye fuite de mémoire o k'a ɲini k'a bɛ taa France ka tila k'i ba voilà k'a ti taa ka visa jɛ a la voilà i n'a fɔ an ye Umaru Koyita ka dɔnkili mun fɔ ala ka ni ji ala ka ni ji donc ale ta in gero de k'i bɛ ka jamana suɲɛ ka taa d'u ma ka t'u ka so voilà donc a filɛ nin dɔ bibi na Samu ye kuma mun fɔ c'est le moment Mali Burkina hali n'a sɔrɔ Bazoum ale bɛ jɔnya la fɔlɔ n'ale tɛ fɛ k'a faamu kana kuma sinon Roch bɛ yɔrɔ min na bi ça va venir Roch y'a faamu dɔɔni parce que a kɛlen don k'i da de a tɛ ka mɔgɔ jaabi a tɛ ka kuma parce que fɛn dɔ bɛ yen i b'a kalan ni i faratila n bɛna min f'i ye Roch ta c'est trop tard ayi bon ne bolo an bɛ yan sa o an bɛ yan ne bolo e bɛ yan ne bɛ yan il est un peu ok manœuvre dɔɔni b'a bolo an bɛ yan dɔwɛrɛ tɛ an bɛ yan a ka jamana kɔnɔdenw bɛ côté mun na mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔw ye publiciser ko ka t'u jamana ni jamanadenw ko min t'o fɛ ɛnɛ ɲugu man ɲi t'o fɛ ɲugu bɛ ɲaga parce que ayi a man ɲi sa voilà ne ɲɛ b'a la cogoya min na a ye mun fɔ kuma yɛrɛ mɔgɔw t'a to ten u ka jamanadenw ka sa aw talen don aw tɛgɛ n'o bila sɛbɛnw na ko Barkane ko o bɛ nin jamana wɔɔrɔ ko o bɛɛ lajɛlen nakɔlɔsi ka taa aw tɛgɛ bila sɛbɛn kirikiraw la jamanadenw bɛna faga ko Takuba jamanadenw bɛna faga fu sigidaw la Barkane tɛ kuma u tɛ wuli u bɛɛ b'a faamuya conteneur ni mun b'u bolo maramafɛnw de b'a kɔnɔ o maramafɛn bɛɛ bɛ bolo bon minnu na jɔra sira la nin ninnu bɔra kɔnɔ wari de k'u bɛ taa Niger bon Burkinabé tun bɛ ka mun de fɔ kunun ko nin Barkane ka convoi tɛmɛ o tɛmɛ tile 3 kɔfɛ ko olu ka yɔrɔ bɛ attaqué tile 3 o tile 3 a tɛmɛ o tɛmɛ tile 3 kɔfɛ olu ka yɔrɔ bɛ attaqué parce que président ye mun fɔ deal le tun bɛ ko deal bɛnkan a kana s'a ma ni aw taara Bamanciya kɔrɔ n'u y'aw koron a bɛ na fɛn tɛ k'aw la yan nɔ n bɛna yɔrɔ dɔ f'i ye Bamanciya wale in an k'a dɔn yɛrɛ a daminɛra an ka jamana kɔnɔ waati jumɛn 2012 waatiw tɛ ka yɛlɛ yan k'a fɔ ko Bamanciya n'an tɛ rébellion ma dɛ Bamanciya wale terrorisme 2012 waatiw tɛ ka yɛlɛ yan a daminɛ o waati la i kana bila fo bi la i delila k'a mɛn ko a attaque dɔ kɛra Mauritanie ayi i y'a mɛn ko attentat kɛra Mauritanie nin san in kɔnɔ k'a daminɛ 2012 fo sisan voilà est-ce que Sénégal aussi ne fait pas partie est-ce que attaque que Sénégal ayi bon an bɛ se ka Sénégal ta bɛ fɔ min na o ka jan Sahel la dɔɔni Sénégal ka jan problème an bɛ se k'o fɔ Sénégal ta la mais Mauritanie bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu k'u susura ninnu susulen u tun bɛ don Mauritanie u tun bɛ don Burkina Mauritanie bɛ Sahel da kɔnɔ de u fila voilà ma se ka mun fɔ u fila parce que hali dɔ la an ka jɛmukan na ne delila ka kuma ɲɛsin Mauritanie ma dɔw ka prévu tɛ ne bolo mais c'est que je u susura fɔlɔ hali Algérie susura Algérie susura ka Algérie susura Burkina susura Niger susura mais problème ye min ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Burkina de ta kun ka jugu o la ne ma jigin mɔgɔ la a donni kelen kama Samu bɛ to ka kuma min fɔ Mariko delila k'a kuma fɔ yan k'ale fɛn ma digi a la diɲɛ kɔnɔ Mali kungo taara ka taa fɔ ka taa di Blaise ma ka taa di Waga mɔgɔ min bɛ fɛ ka jamana ye kaburu kɔnɔ a su donnen bon ne kɔni bɛ mun dɔn bon foyi tɛ ni politique mɔgɔw ka bɛnbaliya tɛ o dɔrɔn don o de y'an se Burkina ko ye accord Waga kuma parce que u ma bɛn a la yan u y'a kuma u ma bɛn a la ko bon a kuma ka taa Burkina ka taa an jugu ma bon ne kɔni bolo Burkina bɛ u ye président ye mun fɔ s'il est de bonne foi a kana kɛ Blaise ɲɔgɔnna ye ayi nanzara ko de les carottes sont déjà cuites nin ko banna koyi n bɛna kɛlɛ f'i ye est ce que i k'a lajɛ n bɛna kuma dɔ f'i ye an bɛ yan a k'a ka peuple lamɛn o de y'a ka chance ka peuple lamɛn bon n bɛna kuma dɔ f'i ye e b'a dɔn a bɛ fɔ Burkina bɛ ma ko le pays des hommes intègres e bolo a bɛ fɔ kun jumɛn de la nin ko banna koyi et puis Sangara ka tɔgɔ dilannen don dɛ a y'a bɔ porte la ka kɛ Burkina mais n bɛ kuma dɔ f'aw ye n'Ala ye mɔgɔ min garisigɛ farafinna jamana ninnu ɲɛmɔgɔya la surtout Sahel yɛrɛ jamana ninnu baara fila dɔrɔn de bɛ dɔrɔn ka koyi baara fɔlɔ cɛ o cɛ bɛ yen ko faso wari misiri min kan ka ɲɛsin armée ma ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ ka minɛn ɲini ka di u ma ka u bila condition kɔnɔ ka wari don u la dumuni balo cɛ o cɛ i kulonkɛ o la i ka ngoni kɛ o kan fɔlɔ an ka jamanaw an mɛnna retard kɔnɔ depuis indépendance taara tubabuw ka fɛɛrɛw la
an bɛ to cogo di k'an tɛgɛ dalen to ninnu kan u ka jamana hɛrɛ ta ka taa kɛ k'an ka jamana kɔnɔdenw balo n'u bɛɛ bɛ sa u bɛɛ ka sa an mɛna o jɔnya mun kɔnɔ maintenant an bɛ partenariat jumɛn sɔrɔ maa min bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya a bɛ tilen an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ nin nɔfɛ an ka jamana kɔnɔ o dɔnna an fana bɛ nin nɔfɛ a bolo o fana hɛrɛ bɛ kɛ an ye o tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya ɲuman o baara fila n'i y'o assuré ma se ka jamana kɔnɔdenw bɛ tugu i kɔ i bɛ san 20 kɛ wa Baba Modibo ka sira a laban i b'i kun don siraw kun kɔrɔ Modibo ye jamana bila yɔrɔ min i bɛ se ka kɛ ten Kwame Nkrumah Sékou Touré nka n'i tora politique jeu kɔnɔ politique dribble kɔnɔ i bɛ yanfɛla lamɛn i bɛ taa yanfɛla la a bɛ k'i la sinon baara fila faso sɔrɔdasiw a armée faso développement goudron siraw faso yɛrɛ bɛ wari bɔ ko ka don yɔrɔ min na cɛ o cɛ ye dɛrɛmɛ nguluguti o la f'i ka sa i t'a fila ni cɛ tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ denkɛ don hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ furumuso don fɔlɔ opération taxi Mali kɔnɔ a tɔn ka nin yɔrɔ fɔ Modibo Keita ko fonctionnaire man kan ka nin baara kɛ taxi tun bɛ fonctionnaire caman bolo a y'a jɔ u y'a opération wuli muso filanan fa o ka taxi taara yala u taara Sama Kuluba ko burankɛ ta b'a la ko sariya de don burankɛ ko tɛ sariya ko la bon en tant que président ma se o jɔyɔrɔ ma ka na da la ko parce que ne ma kojugu kɛlɛ ko fo misali ka ta e yɛrɛ kan k'e tora jeu kɔnɔ ayi nin ye nin ye nin ye nin sobaga ye an bɛ te min ɲɔgɔn fɛ nin ye n ka gɛrɛnaden a kɛr'i la o filanan anw mɛna jɔnya de Modibo Keitaw binnen an ka père d'indépendance depuis tubabuw ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka Musaw ɲɔgɔnnaw labɛn olu ka olu labin farafinna jamanaw kɔnɔ u sera k'u tɛgɛ da an ka coopération militaire coopération culturelle coopération politique ɲaɲa u sera k'o fɛɛrɛ mun sɔrɔ anw fana bɛ fɛɛrɛ jumɛn bɔ bi partenariat dɔ a kɛra jamana o jamana ye tubabu tɛ ɲuman kɛ ɲuman tɛ tubabu la a t'a kɛ kunu a tɛna kɛ bi ɲinifɛn kelen de bɛ tubabu la dugu jukɔrɔfɛn sanu pétrole n b'o sɔrɔ cogo di n'aw bɛɛ bɛ sa aw bɛɛ ka sa o tubabu bɛɛ tagabolo de anw fana bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya jumɛn sɔrɔ o baara kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni vivu ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni a ba ye n fana ka jamana k'o hɛrɛ sɔrɔ k'o tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya kɛ nin baara fila tabarikala parce que nin kɛ jamana in kɔnɔ i bɛ lafiya sɔrɔ Burkina sɔrɔsiw a vivu a ba sama a masi i bɔra mun na partenariat gagnant a man ni français di ayi a man ni français si bɛɛ nin ka kuma tɛ a gagnant tu yan ayi yana parce que n bɛna kuma dɔ fɔ parce que Yves Le Drian bɛ ka bɔ ka kuma dɔ fɔ tile filɛ in na ko les prédateurs chinois russes et turcs k'olu de bɛna ale farafinna ko kana faransi mankutu tiɲɛ ko wa et puis k'u bɛna mun kɛ approvisionnement a bɛ k'o kuma ninnu fɔ cogo dɔ la a ka tubabukan kirikara ninnu kana anw bila gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min wililen don a tɛ taa k'u to je crois c'est trop tard voilà je crois c'est trop tard n bɛ ka kuma min f'i ye de c'est trop tard parce que k'olu bɛ fɛ k'u ka politique yɛlɛma o de la ne bɛ fɛ ka o de la n bɛ fɛ ka an bɔra CEDEAO kɔnɔ joona acharnement CEDEAO fan fɛ Faransi b'a kɔfɛ ka manœuvrer parce que dɔwɛrɛ tɛ fiɲɛ mun cira Mali dɔrɔn tɛ a bɛ ka munumunu jamana bɛɛ kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ a ma se Sénégal bɛ taa ni maa caman ye koyi a fɔra ko sɔrɔsi dɔw murutilen ko wari dɔ kun kan ka d'olu ma ko o wari ko k'a tɔ Ayisa Janginɛ an bɛ dɔ fɔ an ka armée gestion na yan ko Burkina bɛ u ta la ko u bɛ front na 2 semaines k'u tɛ dumuni sɔrɔ ka dun ko balo banna an ta ye ji f'u bɛ obligé ka taa kungo kɔnɔ sogow de faga o jamana kɔnɔden jugu minnu bɛ yen kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛ k'olu de bunte ka bɔ yen olu de ka bɔ yen an ka ɲɔgɔnnaw tɛ yan non mais c'est pas possible 2 semaines ko f'u bɛ balo kungo kɔnɔ sogow de la voilà bon la dɔw b'a fɔ ko ni bɛ Mali jamana gɛlɛya la ko ka Faransi to yen ko an ka sokɔnɔtaw kɛlɛ a bɛɛ de bɛ kɛlɛ jugu bɛɛ ye jugu de wala ne b'a fɔ kuma bɛɛ il faut citer la part des responsabilités mun ye mun kɛ a y'o fɔ ye a bɛɛ bɛ kɛlɛ cogo min na bɛɛ k'i ɲɛsin o kɛlɛ cogo ma donc maintenant ne b'a dɔn bi in na Sahel jamanaw kɔnɔ Mali ne b'a dɔn Burkina kɔni o ta wulila hali n bɛ ka dɔw ye bɔlɔlɔ sanfɛ a ye fiɲɛ wulila o u bɛ ka mun fɔ Bazoum ɲɛna ko n'a b'a kɔnɔ a bɛ se ka Faransi i bɛ Harmattan dɔn wa a bɛ fɔ fiɲɛ min ma ko Harmattan i b'o dɔn wa bon o de ye nin ye non a fɔ ko typhon yɛrɛ sa tu connais le typhon ani le printemps français i sigi i k'a lajɛ n bɛna min f'i ye i sigi dɔrɔn i k'a lajɛ ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ye kow faamu tan ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen tilennenya ka sabati an n'olu fana cɛ c'est à dire fo minnu bɛ ka mara kɛ bi u k'a dɔn quoi k'a fɔ c'est à dire fɔlɔ mara ni bi ta tɛ kelen koyi denmisɛn minnu bɛ yen bi an tɛ colonisation dɔn koyi cɛ ka kuma don mɔgɔ kalanbali tɔ bɛ yen kodɔnbali tɔ tɛ yen dɛ donc bɛɛ bɛ fɛn dɔ faamu bi na diɲɛ tagabolo la a banna partenariat gagnant min ni Sam da sera ma Faransi fɛla ko tɛ o typhon yɛrɛ tɛ ko ouragan hali n'a sɔrɔ u bɛ fɛ k'u bɛ yɛlɛma don a la ka balan don a la
ne bɔra mɔgɔ minnu bɛ sɔn a ma c'est trop tard ayi a banna o c'est ni trop tard ni et ko puis nɔgɔyara o an ka burukinabew lamɛn fɔlɔ yanni ne kuma bɛna d'i ma o an ka burukinabew lamɛn u ye min fɔ kunun voilà. Sécurité du Burkina. Aujourd'hui, c'est l'une des immenses honneurs pour nous pour détecter au vu et au su de tous les Burkinabés la présence même effective de la France dans notre territoire et sa nullité. Un jeune soucieux du Burkina Faso sait à partir de hier l'hypocrisie de la France par rapport à sa classe politique et par rapport à sa diplomatie en Afrique. Et hier, on a constaté que vous ne pouvez pas dire au peuple burkinabé et aux autres peuples que vous voulez aider ces peuples à lutter contre le terrorisme alors que vous avez autant d'armes sur le terrain et incapable de détecter ne reste que non, c'est pas un soupçon. Tout burkinabé qui a des beaux yeux qui regarde sait que le Congo est bourré d'armes et le Congo, quand vous le voyez dans sa forme, ne part pas au Sahel pour aller enlever l'eau. Il est 0 heure lorsque nous quittions les lieux et le nombre des manifestants ne cessait de croître, attendant le convoi qui a quitté Bobo Dioulasso dans la mi-journée, mais suspendu à l'inconnu. Ala kele matisi ko kumbe ni ala yi bugo iflami bugo sheka ngata sabu sabali ni ala kele awulile kuma min bɛ anw da yan o kuma kelen de bɛ burukinabew da kuma jumɛn fɔra k'a fɔ ni kɛlɛkɛ minɛnbaden a bɛ faransi bolo mais u dɛsɛlen don ka lakana kɛ ni kɛlɛkɛ minɛnbaden cɛ ko tubabukan yɛrɛ la ko nullité o kɔrɔ gansan fufalaki aw dɛsɛlen don nin bɛɛ b'aw bolo aw na ko ye ko aw nakana aw dɛsɛlen don k'aw nakana nullité l'hypocrisie nanfigiya cɛ hypocrisie o ye filanunkun fila bɛnkala ɲina sera bɛnkala kan ye o de ni ko fɔ bamanankan na bɛnkala ɲina an bɛ ka mun fɔ o de ye toujours a fɔra yen ko bɛnkala ɲina sen dalen don bɛnkala kan voilà non cɛ ye min fɔ k'a fɔ ko san joli ni minɛnba k'o bɛ barikani bolo ko ka burukinadenw lakana ka saheli jamanakɔnɔdenw lakana ko nka ko u ma se ko don o don attaque de bɛ yen ko bibi in na k'a dogolen tɛ olu burukinabe si de la k'a fɔ faransi bɛ sanni kun fila la olu ka jamanakɔnɔdenw ani olu ka fanga ni ɲɔgɔn cɛ l'hypocrisie envers le peuple burkinabé et envers les dirigeants du pays de Thomas Sankara a b'o fɔ tubabukan na donc u ka nin fana diminen don parce que ni président t'u bolo n'u ka président jɔlen tɛ i b'a fɔ Asimi ka to a ka jama kɔ a bɛ taa a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ mina i bɔra mun kɛra avion je crois disons benbaw mobiliba ninnu conteneur u falen don bon mais u datugulen don ka bɔ Côte d'Ivoire yan fan fɛ i bɛna ɲɛ yɔrɔ min fɔ fo a bɛ fara yɔrɔ kelen tɛmɛ Mali fɛ ni bɛ kini fɛ i bɛ taa Burkina Wangolo don u donna o fɛ ka na se Bobo Dioulasso u yɛrɛ denmisɛnnin ninnu ka fɔ la ne y'a interview dɔ lamɛn olu tɔɲɔgɔn minnu bɛ Bobo Dioulasso o de ye ci fɔ u ye ka fɔ ni mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ donc olu ye sira bari k'a fɔ k'u tɛ taa bon u ka kɛlɛ la mun ye impressionné o diyara ne yɛrɛ ye k'a fɔ kɛlɛ manière o si ko tɛ mais la façon ils étaient déterminés détermination de don u sira yen mɔgɔ ma dumuni d'u ma politique mɔgɔ t'u kɔfɛ min diyara n ye i b'a dɔn wa gouverneur de nana kuma u bɛ to ka ɲɔgɔn la relever n ko gouverneur k'u ma ko faransi bɛna taa sisan k'u k'u jɔ ko faransi bɛ taa sisan o tigɛra fɔ gouverneur kun heure kelen sera faransi ka m'u ka minɛnw cɛ ka taa non jagina kɛra i b'a fɔ ko nin kura de donna maaw la wari ko ta a la k'a fɔ ko dɔ ka don u kɔkɔrɔ politique mɔgɔ dɔ b'u kɔkɔrɔ commerçant dɔ b'u kɔkɔrɔ o bɛ dumuni nati non simaya la ka fɔ dɔrɔn anw yɛrɛ ka faamu ye nin ye ni mɔsi ninnu cɛ bɛɛ de b'i jɔ i sun na bɛɛ de b'i wuli k'i jɔ i sun na a bɛ kɛ ten de maa tɛna maa ka kɛlɛ kɛ dɛ ne bolo a ka ɲi ayi fɛn ma diya ne ka bɔ u ye mun kɛ ni y'a jira k'a fɔ u b'u faso fɛ wari kun tɛ musa nka a ye n ka weekend kɛ dore ye quoi non mɔgɔw bɛ yen parce que n y'a jateminɛ maa dɔw hakilina ye nin a diyara kɔlɔkɔlɔ la de an ka kuma fɔ a sunna yɛrɛwolo ye nin fɔ yan san caman a ka ca ni san tan ye ko ka faransi gɛn ka bɔ sahel a ka ca ni san tan ye bon ne bolo burukinabe dɔw y'o faamu bibi na kɛlɛ ye min ye Samu yɛrɛ bɛ ka mun fɔ o de ye kɛlɛ ye faransi ko tiɲɛna faransi bolo sahel kɔnɔ bi a fiɲɛ wulila Mali de la yan wa burukinabe kelen bɛ ka tila ka maliyɛnw encourager k'an kana sɔn an kana sɔn wa k'a ɲini an ka autorité bolo qu'il s'assume o fana de bɛ ɲini minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o fana bɛ fɔ ka da
ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden tuguri ko tan i bɛ ka mun kɛ ko a hakilina don a fɛla don i fana ka baara kɛ tiɲɛ kɔnɔna la. A banna. Dunko juguya o kana yala. Sabula n'o kɛra i bɛ bila dɛ. Mais yɔrɔ la parce que mɔgɔ tɛ se ka to kɔngɔ ni Janginɛ la foli dɔ di dɛmɛli la. ɲɔgɔn encourager a bɛ kɛlɛ ja A b'a ja dɛ. Umar Mariko ne hakili b'a la a tɛ Benin Faransi natɔ c'est le seul Malien le seul politicien a ko aw kana sɔn u ka na. Aminata Dramane Traoré an b'ale fana. Non Mariko a fana y'a fɔ. a y'o fɔ. Ayi Mariko kɔni y'a ta fɔ. A ko Faransi drapeau k'anw de kelen bɛ tila k'a jeni yan. A y'a fɔ a da la. A y'a fɔ. Tiɲɛ b'a bolo bi dɛ. A y'a fɔ. Bon bibi na an ka autorité bɛ yɔrɔ min na bi u kɔni u k'u jɔ n'i jɔra dunko juguya de kana y'a la parce que n'o kɔni yer'i ta la maaw b'i bila parce que Burkina filɛ nin kɔlɔlɔ min bɛ cɛ kan bi 2 semaines sɔrɔsiw ma dumuni sɔrɔ 2 semaines sans manger au front o bɛ se ka kɛ cogo di. Kabako tɛ. Kabako tɛ. Mais an t'a la a fɔra yen nɔ ko Faransi de bɛna ji d'an ma o de ma fɔ yan bi ni mun bɛna ji di ma an yɛrɛ ko k'o yɛrɛ ka taa a fɔra ko jitigi yɛrɛ de ka taa. Non tiɲɛ bɛ bange sa Janginɛ. I y'a faamuya. Ko tiɲɛ bɛ bange jamana in kɔnɔ. Voilà ne bolo an ka mɔgɔw bɛɛ kuma in ka di koyi ko kodɔn kalanbali tɔ bɛ yan kodɔnbali tɔ tɛ. An ka taa sugu la an ka tila ka na tuguni an ka taa ka na. Kunnafonitini dɔ bɛ yen. Adi Alisa an bɛ yen an tɛ bɔ yen n'an tora yen kunu yɛrɛ ko an ka a lamɛnli kɛ a ko kan. Bonsoir Abdourahim Niénié. Comment vous décrivez l'ambiance de Oui, bonsoir Sonia Kopsi. Oui, effectivement, nous sommes à l'entrée de la ville de Kaya. Les populations sont toujours mobilisées. La voie est barrée, juste un passage pour les usagers de la route. Mais pas question de laisser passer le convoi militaire français. Un convoi donc qui s'est retranché dans un enclos à quelques mètres de la voie principale. Les populations ne veulent qu'une seule chose, le retour donc de ce convoi militaire-là. Ils nous ont confié qu'à chaque fois que un convoi militaire passe dans la zone, quelques jours après, il y a des attaques. Donc cette fois-ci, ils ne veulent pas se laisser faire. Ils veulent que le convoi retourne de là où il vient. Est-ce que le repli des convois sur Ouagadougou est effectif? Pour le moment, ce que nous voyons, c'est que le convoi est toujours stationné. Il n'y a pas de mouvement dans l'enclos dans lequel le convoi est stationné. Abdourahim Niénié, dans les infos, il est question d'un enfant qui aurait endommagé un drone. Est-ce que cette information est juste? Oui, effectivement, l'information est confirmée. L'enfant qui a fait tomber le drone, donc le drone français à l'aide de son lance-pierre, avait été arrêté par la police sur les lieux. Mais il vient d'être remis à ses parents qui ont été appelés par la police. Et il a été remis à ses parents tout à l'heure. Pour la police, donc, il n'était pas question d'arrêter l'enfant, mais de le mettre en sécurité parce que les mouvements étaient trop forts dans la zone. Merci, Adjoa. Voilà. Il est Mélenchon. Tu connais Mélenchon? Voilà. Je demande amicalement aux Burkinabés de nous faire la faveur de laisser partir sans heurte les contingents militaires français. Le message est désormais passé vers les autorités françaises. Bon, France gouvernement. Jagine ko uye bataki ci rock ko rock ka ke cogo bɛɛ de la a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ jagine k'a ka o kɛ cogo min na convoi bɛ tɛmɛ ko rock ka ko bɛɛ kɛ k'a ka ko bɛɛ kɛ ko rock ka ko bɛɛ kɛ de faire tout k'a kana tɛmɛ a kana tɛmɛ de don wa ayi e bɛ ka mun fɔ ne bɛ an ka jaabi de fɔ e bɛ ka ne jaabi de ne bɛ kɛ jaabi de o instantanément quoi. La France a demandé au président Roch de faire tout pour que leur convoi passe. Ça risque d'exploser. Merci. Donc, ni ou vont passer. Faire tout. Ils vont passer de faire tout, gros. Ne ka voye teteme, ka voye beteme. Ne ka voye ni ko ni beteme, beteme ne shuka. Ah, ni oro gala teme, ni oro go. Mo de la mega vie, mo chien. Avec chefan chanfé. Avec chefan. Non, attends chefan chanfé. J'ai na to rappeler plus ko dra bana. Abana. No refo. Il a tu as flata bolo koi. Tu ga peuple ko c'est tout. Non. C'est tout. No refo na. Ko France be fanga di bleu France bi kishi. Awati temena koi. O de aga marge de manœuvre ye. Aga peuple la me. Ko va bora bi jangoro muna. Aga sigi. Ka fanga nyemo e ka foka be mununu kam na do sigazo fe o kuma tala. O fena ka foka daga. Yoro me fait.
parce que vous avez beaucoup de temps pour Voilà, mais. Oui, c'est ça. Voilà. Quand vous avez voulu avoir bien, ou à tout non là. D'ailleurs, vous avez une nouveau. Ah, après vous avez répliqué à ta wakadi. Nous pourrons voir. Il va calmer. Problème est mien. Bobo tamufo. Il fait un béga au bout d'uni. Ou be do tugu ba nunu chauffeur ba boli chauffeur ou be dagabana boli yɛrɛ donc chauffeur u bɛna bɛn yɔrɔ dɔ ma mɔgɔ taara sidi i y'a faamu siradi o jɔre do bon nin ne bɛ n ka jamana fɛ voilà mɔgɔ si ka n'i ka jamana to mɔgɔ si bolo a ka k'a sago ye k'a sago ye n'o bɛ ka o k'o sago ye n'i ko e bɛ wuli k'i b'o kɛlɛ k'a ko ɲɛmɔgɔ dɔw de y'a to k'u y'a kɛ donc ko k'o ɲɛmɔgɔ kɛlɛ donc ɲɛmɔgɔ ninnu ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ to yen k'u ta kɛ donc a banna le peuple burkinabé est encouragé a banna k'a fɔ ɔrɔ qu'il s'assume a ka tugu a ka peuple kɔ o de y'a ka marge de manœuvre tɔni ye a k'i assumer yan voilà a k'i assumer bon an ta ye min ye an ka ɲɛmɔgɔ an b'a ɲini olu fɛ olu tilenen ka to tiɲɛ ka fɔ an ye a banna dunko juguya kana kɛ ni ye dunko juguya kɛ mɔgɔw bɛ bɔ i kama de u kɛlen don ka jigiya min d'a ma voilà u kana sɔn an ka tigɛ o la parce que kɔngɔ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ka muɲu k'a fɔ ko fiɲɛ dɔ cilen don k'a tacogo ka ɲi cɛ ɲuman na hali n'a sɔrɔ bi bi in na sumanw ka gɛlɛn gɛlɛya caman bɛ yen mais a fɔra de k'aw y'aw ɲɛsin maa min ma k'o de y'an ka fiɲɛ ye an ka degun ye an mɛnna an bɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ aw ɲɛsin o ma donc an bɛ tugu aw kɔ bon n'an fana tugura aw kɔ aw fana kana bɔ an jigi kɔrɔ bɔ jigi kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ka nkalontigɛ ani dunko juguya o de ka jugu jamanaden ma. Samu i bɛ jumɛn da nin kan an ka taa. bon est ce que fɛn bɛ da nin kan yɛrɛ wa n bɛ ka kunnafoni dɔ de tɛntɛn yan dimanche nata ta ye conférence ya caman se sa kan ni kuranɛ kalan an ka taa dɛ bon ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn bravo au petit burkinabé a min ye drone najigiya a fana a ka manabɛlɛ in a ka manabɛlɛ in non n'a guloki bɔra n bɛna kelen ɲini ka d'i ma non mɛ nin san i b'a san mais a triple est-ce que Mas Berma sur TV elle M olu le b'olu la ka taa o est-ce que Mas Berma sur TV Mas Berma sur TV avec triple bɔrɛ non faut voilà cɛ ka taa donc an bɛ petit ni an b'a fɔ kosɛbɛ mais kuranɛ kalan tɛ kuma la kuranɛ kalan ye ko belebele don ko belebele don n'a sera don min na a kuma bɛ fɔ ka dugawu ta an ka taa cɛ k'i bolo bɔ nɛgɛjuru kan dɛ 20 20 18 65 20 20 18 65 an cɛ i tiɲɛ ta somaw bɛ di a diyara n ye printemps malien o do dun ka jigine fo aha ka san fo Rougeau ka lamɛn bɛɛ lajɛlen fo mas mande yɛrɛ sunba yɔrɔ jumɛn ye n'o ye mali de ye tan don donc ko bɛɛ bɛ daminɛ yan kalanbali bɛ mande mais kodɔnbali tɛ mande ayi o kɔni kodɔnbali tɛ mande olu bɛ fɛn lajɛ san 10 san 20 debi kurukan fuga ni ko dilala k'a bila anw ɲɛ yan babamuru tila ka sigi a kan k'u jɔn bɛ da la ko n'aw ɲinana dɔrɔn k'u bɛ don aw kan donc an hakili b'an yɛrɛ la au contraire an b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɔra u ka sɔrɔbɔni na olu de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ minnu lasililen don ka k'u faso kan mais an bɛ dugawu kɛ ala k'an hakili ɲuman da an n'u bɛɛ lajɛlen ma mais anw ye nin kuma fɔ yan ko biɲɛkala ɲini n'a sen da bɛ biɲɛkala kan mais ni i bɛ o faso den dɔw yɛrɛ de sɔrɔ ko n'o ko tiɲɛ ti i fɛ mais mɔgɔ kelen k'a f'i ma masi k'i ma ɲi mɔgɔ fila k'a fɔ k'i ma ɲi kɛ hali n'i ma ɲi dɔɔnin b'i la dɛ ɔ bi mali de ko o ma ɲi a ko ko dɔ aw ko an ta k'i tiɲɛ burukina k'u ma ɲi niger k'u ma ɲi tatarafin k'u ma ɲi wuranda k'u ma ɲi kongo baraza k'u ma ɲi e kuma aw bɛna mun de kɔnɔ sisan faso den minnu bi yan wallahi n'u ko k'u bɛ faransi lafasa mali kan masi u kan ka tire k'u faga ayi dɛ ayi dɛ i jɔ n bɛna kuma kelen f'i ye a fɔ k'i jɔ ameriki bi ko Ben Laden ka ɲi i bɛ minɛ dɛ i bɛ faga de i tɛ minɛ yɛrɛ i bɛ faga i bɛ minɛ ye terroriste jumɛn ye ka attaque kɛ faransi k'a kisira ni la i jɔ faransi bi ko mɔgɔ minnu ye charge de duté kɛ k'u ka ɲi cɛ an ka sabali sa faso den jugu minnu bi yan ko bɛɛ n'i hakilila don kalon don dɛ manden kɔnɔ yan segu kɔnɔ ni hakila jugu bila jɛlɛkala bɛ kɛ k'i kunci a ka taa wa f'u ka daminɛ jamana in kɔnɔ a bila yan a ka taa 20 20 18 65 Cheikh Sidibe nin ye Makari allo a bila allo ani kile nba tɔgɔ ni jamu Mamadu
aha dugure imma bo gitrona doni moto boli kambe ka boala Aha. Aha. Lega nyingale mi Aha. ba ko ga wala nyuma folo. Ajarani. Efla sama ba le nyingal droma. Sam. Sam. Aha. Wati ma France club me damine quoi. Aha. Keder mo ko prebutu bolo. Ay atika sedere représenter agwe kuna fulila de do. Bata ba tona quoi. Ay ate o fena yanno. Oh nyingale me bolo. Ah ambi fokusube. Voilà. Sam ye kuna fulila de. On nanya wele sedere togola domina bina kuma sedere togola. Ngabi kuna fulila de do. Journal toko ko le coup. Soit on donne, soit on encaisse. Allô? Allô? Allô, Anche? Anche. Toko ni jamu? Dos mangane. Aha, kuma bibulu? Oh, anye marketing de fois amena. Dako jamana en problem bela jele. Nya kala ni nas kendal me nya kala sa. Iya isa. Oh, kuma ni akone Abdullah kenaka sa. Oh, amedu oke ala ka so bela kenaka. Amina Rabbi. Jamana ala ka tisi. Amina Rabbi. Ajaranye. Ya Rabbi, merci. 20 18 65. Allô? Allô? Anche. Abaliki. Bazu doa. Bazu kuma bibulu. Lifu. Ajaranye. Ajangine ku. Jangine klobila. Ame samu sama bali. Sam sama bali leku. Mas. Lise nga kuma kele leka. Masi iya semen kala. Ambisaba. Idamo na kataba je sebeka. Na nye faransi arme gwe. Fanga amika baraka ni faransi. Masi ubise kana amene toro ni diga khole. Aflede. Namara foi kala. Parce que iya semen kala. Anye fure ere damo la. Iba ina ore da iri wau. Na masigi anga ka kala ta baraka ni da faransi. Ni arma ta masi. Atoya ka da ati samu mo ubiti ga amina bi ba kholi. Lifu. Kuma bibelo, merci. Ambifu. Allô? Allô? Allez galabe ma sabati. Ça c'est l'autorité morale, autorité morale. Allô ngache. Burkina be autorité morale nyina de. Ngata sibiri ka sabali. Ma koro kay wara sunya de. Wala ka sane teta. Teta de. La. Ame ma blaga ta jangine na dashi ayo blaga ta. Ne poso ma bobola ne ta mu Burkina. Kuka burona babe. Alo aponde kuka burona babe ku kipogai. La. Nete sibiri ta ka bonga jamana la. Mifo. Ajaraje. Anterke jangine jamfo. Aklubila. Mende mani fonde chene. L'homme intégré honnête. Aflede. Nad kera fawi rembafo. Tabarkala. No e sam sama bali. Itaya beni ninke. Itaya be mo kurotike. Abebe bonya ika hakilina la. Shigatala. Ale demokrasi fam. Mendogoni mandifu. Bada Umar Chefi. Aklubila. Ka furumuso nyuma bo fanta kunate. Tabarkala. Nera tena nga awoyi kokoi. Imuso. Awonke anga muri muso. Kaka tani duwe tenyi na kokoi. Ame jigin le la sa. Ne ba feni jangile domingo nyina media awu ya ke yele muso. Wati be ba fo. Aw ma fa. No. Makoro be fa vi jenne ndo. Abe dia awu de la ni Umar Marigo. Abana. Na te dia zo na ne. Me mi fo hasimi. Jangile ikila samu. Malion bi kongo bana. Min doko bana. Na ambeko ko asinamuko. Ananga kongo. Pasa yi joni jamanai. Akera. Me nu yere ko. Amba irula kamea. Tando. Ukola sola de. Nu yere ko. Kumi yuse. Amba iraka fambea. Tando. Do bimalien be. Asimiko do amandia de bekanga na shogal kasino asimiko do. Aflede. Ayi joni minge. Ale de bisa kan imbarage. Aflede. Fere procès ndalaw. Aflede. Amadu ala. Dale ba barake foka jeya. Tando. Comme Ronisi yake chukuni. Seku maiga.
yani ndaga wetiri bi siribe Ismail Kamara de Luch ande le ga ma fly ngokui ay jangine mina ngone ko sale no jamano ko do jangine politique abamulo tiza ben le cerveau ani sirigi tsegezi o de te dem za na bobia Allahu akbar nei ba di joro do jangine ande galo ngabo ma wara bena tabarakallah ni mo ko fly ndir kilomita jamana la bobi koi kuyate kai ani ben le seguye kunkorote seguye no fenge ni munu flash biro nuna ukakewale anuka maka anyasuru anyu nene anyasuru beti nene kagele letere ne de la gatinga be ne katoka fo na te ne katoka ke abetoka ne ka fo o sana Umar Mariko yeninge o sana Jaboere o sana Jangile nge sabta babali yeninge har na ke numa imbeto fola na ala sera madona ala ni minala o jorao abana me kewale de me kanga ke sigatalo don terkel fulido la amba ko bi amba ko sini la na ben kuma mina ninde manini Jangile har na yendo Gurula council kata berinya danga dia lebih sih. Kau ni orang pakai lebih tinggal malik. Tengah kata autorité morale. Kamu itu di faram belajar. Jangan ni kurang lebih mesti cila deh. Halo. Halo. Ance. Ance. Toko ni jamu. Mohamed Keita. Iketa. Ba. Abrajalo abla wati fole abaga gunnonon abaga taw what is me nunu maka ke na fo kubu bolobi mo haklinya mali sake Francina Franci Germany Franci Fimao klebe bu ka ko nyama donno andanga abaga che chukola ay aga Nunuta, vous pouvez les de faire Mali blanc. Amifo. Merci. Merci. Dane, ikuraga be message la de. Oh, ikuraga mimbe kulikoroge. Allô? Allô. Kulubali. Mba. Nala sonama. Ame sampo. Sam abian. Ame jangine fanafo. Jangine bien. Donc cette sur cette kaga na fama ma ka an lawata abana ami refu ajaranye nala sona ma ne francisco banene nan tlalo am amerique tugola ne ala sona ma nga temi bora en sida e mu fo an woni me mu fo jamana yana an ala janga rega kanta agara flaka agara bon kam mande kano ta ko kuna siga an fa o de la jamana me jo tabarkala note nama français kan blaga français kan ka kanto ya moro keta nuyo de ke o de ke ruga fili note o maf il faut que ka temo yaisha note ma o sutu ya fona o re teri do ya fa na ko ma o sutu ya fona nu français ke o ka français kan ke par sabu français de kan ka kanto de mortan plan orani mortani te fo mortani institution ba si kono itini joga fa kono yai ma fa te poende no de mbati ma ni ma dese mura assemblée président dola jo français kana ka ramelo no mura na assemblée kono Allahu akbar mbati ma na la sonama merci beaucoup Kulubali merci 20 20 18 65 allô allez galabe ma sabati yaya tugula ame foleni tamni ka dama sewali bugo ay batagi chama ambafu allo mas ante awa ante to ni jamu bakolo jara safo jara ba safo ga obedi baskuti kuma bibulu alhamdulillah tabarkala ba basi ngone me do ga simuni shogal yere amburu ci kono mo vraiment be kondale lo sa tabarkala Oto fima mu memballa ya ku ga hekatu do be da kuma lelu ko be na wati la kan kuna ja vraiment wa tanya sele ma se zero de ami frazini ala le to nyokona ni ala sona
Merci. Merci. Ambifu. Bah. Jangana demseni atoko de ko Ali Sawadugo goy. Ali Sawadugo. Ali Sawadugo. Ale de madron na jiga. Allo? Allo? Jagi tara doni ndama angata. Jagi sirbe ni ala yi boy flami bogo de. Ala kele wuli lendu. Allo? Fazanche. Mba suma obedi. Ba. Toko ni jamu. Ba kulubali taktimani. Kulubali. Ba. Suma ube? Ba chite. Ma bibolo. Kuma nyana. Andu susuma leno bi. Ye? Awa ko fraze fimon. Ku ka bagazu chejo. Amoko bala ka bagazu cheka boya. Amoko de bola bi. Tabarkala. Mi ben fo. La sirgi fo. Madouani Flobi Lasda. Amitié. Tabarkala. Merci. Ambifo. Merci. Merci. Le chef de file des auditeurs, Mami. Amé Foulidama. Allô? Ante. Bonsoir, ça va? Ça va, toi ni jamu? Ijakti. Aha, comment vivez-vous Drissa? Oui, bon, oui, c'est la joie. Mais même par exemple, il faudra une transition. Entre la transition, quoi. Moi, je pense que maintenant, si on d'abord côté là, parce que pour moi, ne voulons pas de parce que quand vous menacez un peu, ne voulons un peu au là, quoi. Il sera un peu au Yanou, quoi. Tu m'as posé, bon, quand tu as nous la même pas de beaucoup non vraiment Drissa chama na ko de oui parce que ne boulot chama na ko de oui mais ça va me faudra et moi je te dis ni mo nous na yen nous demain sincèrement on vous demande de soutenir là abana nous me fait mali jo quoi tando mais quand tu as boka ton keke dimi mi non ke ka ton keke ka mo la chama na parce que ero quoi le mo nous me transition fait chama na ko de an ne mo transition fait et tu as boka pour non non si jamais on a que ça marque non ne bolo au mo ko ke folo ni depuis nous na mo plus que mi ma ira ka foko ou il se ka ken là quoi bon même il faut alors ya ko Sam vraiment je sais que c'est quelqu'un qui va la construire mais ne fait à la liberté totale il quoi communication qu'on a là quoi ne me la au bas pour parce que ça me fait baratement battre quoi qui n'a ni de famille la famille mala mais ne boulot ça n'est pas libre de son c'est pas là à la famille là quoi atakazula oui non akili nous donne quoi peut-être mais ça mis faudront c'est-à-dire akaka ko yi sura yɛrɛ quoi c'est-à-dire akaka yɛrɛ quoi parce que ne b'a dɔn panel dɔ b'a la quoi ne b'o ye a ka baro kɔnɔna na akalanen do dɛ a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ quoi mais n'a bɛ n'a hakili t'a yɛrɛ bolo mais n'a hakili t'a yɛrɛ bolo totalement quoi a bɛ se k'a ka hakili min b'a yɛrɛ hakili la surtout ka don ale ka kuma kɔnɔna k'a fɔ ko ça n'est pas libre de son c'est-à-dire a librelen tɛ a ka kuma kɔnɔna la quoi i b'a dɔn ko dans i n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ kuma ni consigne quoi a b'a kɛ tout mais moi je veux que kana ka yɛrɛ quoi ne kan ka kɛ a bɔra école de la sɔrɔ a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ kan ka kɛ a bɛ se ka k'a yɛrɛ quoi pour moi tabarkala ne bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ a ɲɛna an b'i fo k'a kɛ k'a dɔgɔya quoi an b'i fo merci Cheikh Sidibé taara dɔɔni to a la fɔlɔ a to a la dɔɔni fɛn min ye Ousmane Jara ka bɔ Nafaji ko a ka foli f'i ye k'i ye tɛmɛli min kɛ 7 sur 7 a sanfɛ n'o ye Isa kaba ka émission ye renouveau la jagine ko a diyara ye kosɛbɛ k'i ye mɔnɛ bɔ a la ko n k'a f'i ye allo a sera Cheikh kana maa wɛrɛ ta dɛ sama bali le ko kunnafoni laban mun tuna o ye ko Burkina convoi segitɔ ka bɔ localité Pétini Manabɛlɛ bɔ yɔrɔ min o ye Kaya ye bɔ Kaya ko Bobo Julaso a seginna ka taa Bobo Julaso convoi dɔw ye Burkinabe dɔw ye sira da i dontɔ Bobo Julaso a bɛna fɔ ka convoi bila Barkadi fila entre Kaya et Bobo Julaso a ka convoi bila Barkadi fila ni ɲɔgɔn cɛ quoi a bɛ ten sisan de ko kunnafoni ni bɔra an ka mɔgɔ dɔ bɛ Burkina kunnafoni dila don an ka nin kelen ta nin kelen pe allo
faransigaw ma sira sɔrɔ c'est bon o kunnafonidilan don n terikɛ don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin baara ninnu kɔnɔ tabarikala ale yɛrɛ kunnafonidila ale kunnafonidila ye baara a y'u ka jamana kunnafoni laban de donc sisan u bɛ convoi in a bɛ min bɔra Kaya a bɛ barikadi fila de ni ɲɔgɔn cɛ Bobo Dioulasso donc bobokaw fana ye sira fɛ exactement a tɛmɛna olu mun fɛ cɛ ninnu ma nin ɲu kun koyi a tɛ taa Bobo a tɛ taa Kaya Allahu akbar bon a laban kɔni Burukina bɛ u jɔra kɛlɛ min kan u jɔra bolo min kan sa ala kɛlɛ don a bɛna fɔ u jɔra kɛlɛ yɛrɛ bilenman bolo ala kɛlɛ don ala kɛlɛ don a bɛna fɔ u jɔra kɛlɛ yɛrɛ bilenman bolo ala kɛlɛ don kunnafoni don n'i ko ko a ka di mɔgɔ ma o de kama voilà n'i ko ko anw tɛ lafiya ala bɛ don dayi kun fɛn min bɛ ɲinɛ anw kɔ ala bɛ don dayi kun fɛn min bɛ ɲinɛ anw kɔ Samu i ka kɔrɔfɔ laban kɛ kɔrɔfɔ laban ka bɛɛ fo mun ye weleli kɛ mun ye hakilinaw di mun ye question posé et je comprends n'est pas l'esprit indépendant qui le veut je comprends n bɛ bɛɛ faamu et voilà a bɛ ɲɛ don dɔ don kuma don wagati don et faso ko fana la dusu tɛ hakili don hakili fana o dɔrɔn t'a ɲɛ fo ani dusu c'est comme le football i bɛ s'a kɛcogoya la ani dusu fana t'i la donc k'a fila bɛ fara ɲɔgɔn kan hakili ɲuman bɛ minnu na k'u wele u k'an dɛmɛ hakili ɲuman na dusu ɲuman bɛ minnu na k'u wele u ka faso dɛmɛ ni dusu ɲuman fana ye pour que faso a ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o don Yanginɛ kuma tɛ nin ye an bɛ bɛɛ fo maa ma sɔgɔlen ma na maaw content na dɛ k'i ye tɛmɛli min kɛ ko aw sara dɛ bon an bɛ Isa fo bon c'est pas forcément kuma an bɛ kuma min fɔ k'a bɛ taa mɔgɔw jimi sira fɛ donc ni don mun bɛnna mɔgɔw ma a bɛ se ka k'o fɛnɛ donc an bɛ bɛɛ fo an ka baara de don donc mais an bɛ Ala deli Ala kana kuma b'an da mun bɛ kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma voilà ka bɛɛ fo tabarikala su in na sa ni kunnafonidilaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ye wele bila Yusu Kulubali ma ka bɔ Arampar kɔnɔ ka wele bila Bouakari Yalikuye ma ka bɔ journal Le Pays o kɔnɔla la ka wele bila Kebe ma n'o ye Ras Kebe ka bɔ Actuel Media kɔnɔ ka wele bila Ibrahim Diawara ma ka bɔ Danbe kɔnɔ ɲɛ jɛlen dɛ wayi duel de don bolokurun don koyi ɲɛ na ta ye bolokurun de voilà maanani an bɛna an sigi sa ni ka a sarada su in na ta ka di e ka segin a kan tan segin a kan cɛ nin bolokurun in bɛ sɔn ka diya i ye dɛ Yalikuye ka bɔ Le Pays kɔnɔ an ye wele bila ale ma an ye wele bila Yusu ma Yusu Kulubali Arampar ka wele bila Kebe ma Ras Kebe ka bɔ Actuel Media kɔnɔ ka wele bila ma naaninan masa o ye Jawara ye i yɛrɛ tɔgɔ ma wani Ibrahim mɔ Omo d'accord voilà Ala k'a diya an bɛ maa fila lasigi kini fɛ ka fila lasigi numan fɛ bon maaw kana bouton tourner